An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen bɛ k'aw ka jɛmukan min n'a tɔgɔ ye ko jama kodi limanaw ni jɛmukan in bɛ sigi aw ye juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 22 ma min ye baro ye an bɛ baabu sigi walasa jamanadenw bɛ se ka kunnafoni cogo min na o kuma ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ baabu dɔ de ta ayiwa dɔgɔkun kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ ayiwa kunnafoni bɛ cari maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw kan hali jamana kɔkanna la o kuma an n'o kɛ baabu ye k'an sigi nin jɛmukan in kɛnɛ kan ni an sigilen ye bi ye décembre kalo ale tile fɔlɔ ye san kalo laban don san 2023 min bɛ tali kɛ bi baabu a bɛna tali kɛ min kan o ye k'a fɔ ayiwa a bɛ kabi septembre kalo tile 16 tɛmɛnen na cɛnjɛka jamana saba n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso olu y'a jira k'a fɔ ko u na u fanga fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔna la u k'a ma ko Alliance des États du Sahel awa layidu caman kɔni tara jamana saba in fɛ ɲɔgɔn ye u yɛrɛ bolodara Mali la yan nɔ minisiri minnu bɛ yen n'olu b'u ka sɔrɔko kunna ka jira k'a fɔ u bɛna baara camanba de boloda sɔrɔko nasiraw min ye nafoloko nasiraw ka taa se usine kow ma courant kow ani tanika segiw a n'a ɲɔgɔnna caman an b'a dɔn k'a fɔ baaraw kɔni ninnu kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye Alliance des États du Sahel olu kɛlen don ka min boloda o kuma a sini bɛna kɛ cogo di yalima baara ninnu bɛna don ba la a taasira jumɛn ni tasuma jumɛn kan fo ka taa se bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya min ni o bɛ yɔrɔ la u k'a ma ko espace Liptako Gourma nin fana yɔrɔ ye yɔrɔ min ni lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye baarabaw ye minnu kɔni kan ka kɛ nin jamana saba in fɛ o kumana an ye wele bila maa saba ma a bɛɛ lajɛlen ye sifinnaka ye u fana da ka ɲi jamana ko la u bɛɛ lamɛnnen don u ka faamuyaw ka bon kosɛbɛ min bɛ maa fɔlɔ ko fɔ o ye Mako Karawata ale ye politiki tɔn ɲɛmaa ye an k'a ma ko parti alternance politique pour le progrès APP fo ka taa se Aziz Boudel Bala Dambele dɔw kama Aziz Traoré sake Aziz Boudel Traoré i bɛ hakɛ to ale fana ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Mali ko caman ka kɛrɛnkɛrɛnnenya kanko a da b'o la kosɛbɛ ale b'an ka kɛnɛ kan yan nɔ Zumana Saif Kone ale ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Tira Sahel olu ka cakɛda la an balimaw an ye wele bila ni mɔgɔ saba ma bɛɛ lajɛlen kɛnɛ sɔrɔ an bɛ foli d'u ma an bɛ sɔrɔ ka don kɛnɛ kɔnɔ la Zumana Saif Kone i ni su. Dɔrɔ baasi t'i la. Ça va très bien monsieur. Ayiwa y'an ka wele jaabi o diyara an ye ni foli kunkurunin b'i bolo an bɛ tɛmɛ. Merci beaucoup monsieur Diallo pour l'invitation n b'i fo n bɛ n co-débatteur bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ minnu bɛ k'an lamɛn télé ni radio n b'u bɛɛ lajɛlen fo. A diyara an ye Aziz Boudel Bala Traoré ne y'i kɛ Dambele su in na Aziz i ni su. Ayiwa Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amina. N bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ye wele a diyara n ye n bɛ Jeliba TV ɲɛmɔgɔyaso fo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ k'an baro ɲɔgɔn fo an bɛna min fɔ Ala k'a ni sababa bɛn. Amina. An b'i fo Zumana n k'a fɔ Mako Karawata ale ye politiki tɔn ɲɛmaa ye an k'a ma ko alternance politique pour le progrès bakurunbala APP Mako i ni su. Aba a ni su. Kɔrɔ baasi t'i la. Alhamdulillah. Ayiwa i nana n ka wele jaabi ni foli kunkurunin fana b'i bolo. A diyara n ye kosɛbɛ n b'aw fo ka waleɲuman dɔn i yɛrɛ Diallo i yɛrɛ Diallo n b'i fo kosɛbɛ ka lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo ani an filɛliba bɛɛ lajɛlen ka réseau ɲɛmaaw fo a n'a technicien bɛɛ lajɛlen. Diyara n ye an b'i yɛrɛ fo i ka nali la an ka kɛnɛ kɔnɔna la jɛmukan nin y'a sigilen ye Zumana Saif Kone n bɛ ɲininkali fɔlɔ e la ayiwa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ jamana saba ko fɔ a kuma bɛ sen na a mɛnna a bɛ ɲini ka na kalo 2 ɲɔgɔnna bɔ septembre kalo tɛmɛnen min ye Mali awa Niger ani Burkina Faso olu kɔni u bolo di ɲɔgɔn ma ko Alliance des États du Sahel n'o ye Sahel cɛnjɛka jamana saba in ye k'u bɛna baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ hamina caman de bɛ jamana saba in na u bɔra ka min da kɛnɛ kan awa ni fara ɲɔgɔn kan in i ka jateminɛ fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye a ko la. Donc monsieur Diallo i b'a dɔn n'i ye fara ɲɔgɔn kan ye i b'a bila hukumu dɔ kɔnɔ qu'est-ce qui a motivé mun de ye nin jamana saba bila ka fara ɲɔgɔn kan d'abord i bɛ cause immédiate ani cause lointaine ta cause lointaine o ye insécurité de ye
c'est-à-dire ni dugu saba ni ye charte ni ye alliance yɛrɛ la alliance yɛrɛ tɔgɔ de la charte du Liptako Gourma o de alliance yɛrɛ tɔgɔ ye l'alliance des États du Sahel mais c'est la charte du Liptako Gourma bon i ka introduction na ye min fɔ la zone du Liptako et la zone du Gourma ni zone insécurité ba de bɛ u b'a fɔ ma ko la zone des 3 frontières minnu bɛ sécurité baara kɛ olu bɛ zone in dɔn kosɛbɛ donc zone in kɛlen don problème ba de sécurité ma jamana saba in kɔnɔ donc u y'a ye problème sécuritaire bɛ yen d'abord n'an b'a bolo di ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛ o ye problème ba ye mais mun nana yɛrɛ favoriser ça c'est les transitions qui sont en cours dans les 3 pays o ye cause immédiate ye o de y'a bɛ se ka kɛ kun teliman ye mun ye u fara ɲɔgɔn kan sinon le problème sécuritaire a toujours existé il y a plus de 10 ans a bɛ yen et puis régime yɛrɛ kun ka vision tɛ keleya la n'i y'a jateminɛ n'i ye alliance in lajɛ i bɛ G5 Sahel ta fɔlɔ parce que il y avait des alliances existantes alliance dɔw tun bɛ yen ka kɔrɔ n'o ye G5 Sahel Mauritanie tun b'o kɔnɔ Tchad tun b'o kɔnɔ pourquoi Burkina b'a kɔnɔ Mali tun b'a kɔnɔ Niger tun b'a kɔnɔ mais G5 Sahel ma se ka marcher parce que ressources financières ko tun b'o la ani la coordination donc il va falloir les échecs de G5 Sahel i b'o ta k'o bila ni alliance kura in kɔnɔ mais n bɛ se ka min fɔ alliance ko in na dɔrɔn c'est les transitions qui ont favorisé cette alliance a laɲini ye min ye c'est pour combattre l'insécurité au début mais avec les différentes rencontres ni kalo laban in na fin novembre na kana bila bi 1er décembre na communiqué u kɛra la situation a évolué domaine wɛrɛw donna la a kɛra 3D défense et développement et diplomatie donc au fur et à mesure an bɛna an da don olu fɛnɛ la mais volet dɔw fɛnɛ bɛ yen i b'a fɔ n bɛna se olu ma CEDEAO ko UEMOA ko quels sont les enjeux au niveau sous-régional c'est extrêmement important e yɛrɛ bolo fara ɲɔgɔn kan in i y'a fɔ transition de kɛra sababu ye k'a fara ɲɔgɔn kan yalima fɛn de don min ni e ɲɛ bɛ a gulonnen don fɛn na wa walima i ɲɛ bɛ ɲɛtaga jumɛn na ko kɔnɔ yanni an ka taa yɔrɔ jan en fait ɲɛtaga mun b'a kɔnɔ fara ɲɔgɔn kan toute alliance hali ni ye UEMOA la ka CEDEAO la a bɛɛ ye fara ɲɔgɔn kan de laɲini ye min ye quand n'aw farala ɲɔgɔn kan vous devenez encore plus efficace. Ça c'est important mais fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ filɛ condition de b'a la fo ka fɛn dɔw de mobiliser pour que fara ɲɔgɔn kan parce que e yɛrɛ bolo mun de sera ka ninnu hakilila fara ɲɔgɔn kan ka na bɛn ɲɔgɔn ma nin waati kelen na k'a fɔ ko an ka nin kɛ u bɛna se ka sirajan taama ni ɲɔgɔn ye parce que aujourd'hui ils ont la chance là surtout qu'en départé ka bɔ an ka ancienne puissance coloniale la n'o ye faransi ye o état d'esprit bɛ nin zone in bɛɛ mɔgɔw kun na donc il y a des circonstances atténuantes a bɛnna ni wagati dɔw ye a bɛnna ni laɲini dɔw ye donc n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka nin fɛn ninnu dɔrɔn de di et puis l'alliance aussi c'est mettre ensemble aussi pour faire face aux différentes positions de la CEDEAO aujourd'hui. C'est devenu maintenant un mal nécessaire. A kɛra problème ye fanga fara ɲɔgɔn kan parce que an bɛ problème kelen kɔnɔ n'o ye problème sécuritaire an bɛ problème kelen kɔnɔ n'o ye transition ye an bɛ problème wɛrɛ kɔnɔ n'o ye diversification des partenariats ye ka bɔ Russie ka taa Turquie fo Chine ni Iran ninnu donc c'est un truc extrêmement complexe. Il y a aussi les enjeux sous-régionaux des puissances aussi que ce soit la Russie, l'Union européenne, la France, les États-Unis au facteur nous bebo de bed alliance in kono ka lajɛ sisan quelle est la position réelle de ces états et quel est l'avenir de cette alliance là c'est extrêmement important. Ayiwa Mako Karawata n bɛ taa e fan fɛ ayiwa aw minnu ye jamana politique mɔgɔw ye a ye nin ko in kunbɛn cogo di awa a y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ bon i bɛ gɛrɛ micro la alhamdulillah ni a diyara n ye kosɛbɛ ɲininkali nafa b'a la kosɛbɛ Alliance des États du Sahel an y'a ye fɛn ɲumanba don parce que waati dɔ kɛla problème cayara a kɛnɛ kɛ cogo cogo boloŋɔden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta fo mɔgɔw fara ɲɔgɔn de ka ko dɔ kɛ kuma dɔ kɛra n'an y'a jateminɛ terroristes donna Mali kɔnɔ ni maliyɛnw tun y'o gɛn o ye boli ka taa Burkina kuma dɔ la ni Mali y'o gɛn o bɛ taa Niger kuma dɔ la n'an y'o gɛnna o bɛ taa fɔ Mauritanie ani yɔrɔ wɛrɛw la ou bien ka taa Algérie donc a maîtrise a k'a fɔ n bɛna a kunbɛli gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ bon sisan n'o ye bamanciwale ye donc i b'a mɔgɔ kɛlɛ ka kɛlɛ n'a tɛmɛna ka frontière kan a ko bɛ gɛlɛya bon bi an y'a ye sisan Niger ani Mali ani Burkina u y'o tigɛ di ɲɔgɔn ma ko an ka nin kɛlɛ parce que a kɛlɛ in tun tɛ dɔwɛrɛ dɛ anw ka survie de don n'an ma fara ɲɔgɔn kan u b'an dun pour que o kana an dun an yɛrɛ b'an fanga kɛ kelen ye n'an fanga kelen masi de san na donc Niger mɔgɔ bɛ na u bɛ se ka na mɔgɔ gɛn ka na fo Mali kɔnɔ k'a ci i n'a fɔ Mali fana bɛ se ka mɔgɔ gɛn ka taa fo Niger k'a ci
i n'a fɔ Mali bɛ se ka taa Burkina bɛ na Mali kɔnɔ donc hakilinaw kɛra kelen ye kuntilennaw kɛra kelen ye donc ŋaniyaw kɛra kelen ye donc nin b'a jira an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye fɛn fɛn kɛ nafa b'a la o tɛ se ka kɛ lagosi ye dɔ ma fɛn kura de don mais a tɛ se ka kɛ lagosi dɔ ma a bɛ ɲɔgɔn dafa de jɛkulu dɔw tun bɛ yanni AES kun ka na olu fana y'o tile kɛ mais waati dɔ nana kɛ an y'a ye olu kɛra fɛn ye fɛn minnu mɔgɔ wɛrɛ dɔw tun b'o mara a ma kɛ anw jamana saba hakilina ye kosɛbɛ donc nin ye anw yɛrɛ ka création ye anw de b'a wari bɔ anw de b'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ anw bɛ décision ta min ka d'an ye jamana saba anw de b'a kɛ taali ɲɛ ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la n b'a fɛ ka min fɔ fɔlɔ o ye nin ye ayiwa i ɲɛ bɛ mun na a ko la min bɛ se ka kɛ hali n'i ma nafa i da don a nafaba la nka i ɲɛ bɛ mun na min bɛ se ka kɛ nafa yɛrɛ ye nin jamana saba in ma lakanabaliya de y'a fɛ kunba ye i n'a fɔ Zu y'a fɔ cogo min na ayiwa fɛn wɛrɛ caman bɛ u ye minnu dayɛlɛ ayiwa baara koloba caman. bon a fɔlɔ ni n'an kɔni ye sécurité la n'o ye lakanabaliya ye o ye fɛn belebeleba ye an y'a ye kɔsa na ni jamana saba in b'u tigɛ ɲɔgɔn ma o ye bunteli kɛ o ye mɔgɔ jugu bunte ɲɔgɔn fɛ fo k'o yɛrɛkɛ fo t'u ta yɔrɔ dɔn tuguni o ye belebeleba dɔ ye a filanan n'an ye sɔrɔ sira lajɛ jago ni fɛn wɛrɛw Mali denw bɛ se ka taa Burkina ka taa u ka jago kɛ nɔgɔya la i n'a fɔ Burkina bɛ se ka na Mali kɔnɔ k'u ka jago ni fɛnw kɛ nɔgɔya la a di dɔn ko n'a fɛn wɛrɛw c'est que problème nɔgɔyara an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ n'a fɔ ne bɔra n ka so n taara karisa ka so a b'an ka sow bɛɛ ye kelen ye fɛsɛfɛsɛba in a t'a la passeport ko ni fɛn wɛrɛ ninnu olu si t'a la donc a bɛ n'a fɔ maliyɛn bɔ ka wuli Bamakɔ ye ka taa Segu nɔgɔya la donc o ye fɛn belebeleba dɔ ye ni nɔgɔya sira dɔ fana de dayɛlɛ o tɛ filɛ nɔgɔya belebeleba de don jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa Aziz Tarawele ayiwa e ye nin kunnafoni mɛn k'a fɔ Sahel jamana saba farala ɲɔgɔn kan ka kɔnbiɲɛ u y'a fɔ sisan k'a fɔ jamana 5 kun farala ɲɔgɔn kan n'o ye G5 Sahel ye ayiwa nin jamana saba in ta y'a la mun ye e ɲɛ bɛ u farala ɲɔgɔn kan i ka jateminɛ kɛra mun ye e ka nin jateminɛ fɔlɔ ye min ye nin ko la n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɔn G5 Sahel ko ninnu ni hali u bɛ marabaga ko min fɔ n'o ye France ye ka kɔn o bɛɛ ɲɛ n'i ye jamu min ta Mali la i bɛ t'o jamu ɲɔgɔnna sɔrɔ Burkina o b'a jira yɔrɔ ninnu ka tagabolo tun ka surun ɲɔgɔn na ka kɔn tubabuw nali ɲɛ mais olu naliw nana ka na yɔrɔ ninnu fara ka kɛ i n'a fɔ anw tɛ kelen ye donc AES sigili bɛ an ka histoire de retracer a bɛ ka an ka ko kɔrɔw de lana donc c'est historique hali n'i ye Burkina Faso tɔgɔ lajɛ faso yɛrɛ b'a kan déjà donc o bɛ tali kɛ kan na anw yɛrɛ bɛ min mɛn donc a bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka identité dɔ la n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu donc kow tagabolo de tun ye jamana ninnu fara donc n'aw dun fara la aw fanga bɛ dɔgɔya i b'a misali ta i kelen bɛ se ka bali ye kalamani min kari n'i y'a caman da ɲɔgɔn kan i tɛ se ka kari donc ni jamana saba nana faamuya anw de bɛ tagabolo kelen na anw de bɛ lahala kelen na anw de ka histoire ka surun ɲɔgɔn na o de la hali u ko dayɛlɛlen don jamana ye min ninnu ni AES jamanaw ka tagabolo ka surun ɲɔgɔn na dugukolo ko la ani culture ko la n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu donc n'i y'o ta k'o lajɛ u nana faamuya n'an ma fara ɲɔgɔn kan jugu kelen min bɛ an na an tɛ s'a la a fanga ka bon an ma donc f'u kun ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka u ɲɛsin u ka jamana taga ɲɛ ma donc AES sigila a ɲɛna kosɛbɛ anw yɛrɛ fana y'a laɲini parce que ka kɔn ni ɲan tun y'a fɔ n ko Mali bɛ se ka kɛ bɔsira ye a dafɛ jamana bɛɛ ma farafinna tilebinbolo bɛɛ bɛ se ka misali ta Mali kan bon ni nin saba nana don a la o ye ala tanu ye donc nin saba bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye fana ka jamana tɔ fɛn fɛn lajɛlen bɛ parce que mɔgɔw tɛ kunu ɲɔgɔn fɛ min ninnu bɛ hakilila sunɔgɔ la olu bɛ se ka lakunu ka fara an kan donc f'a nana wolo ministres ye ɲɔgɔn yew daminɛ déjà donc o ye baara ye min ka ɲi kosɛbɛ maintenant walasa a ko ka taa ɲɛ ne yɛrɛ ka mago tun bɛ min na parce que a daminɛ na an ye fɛn dɔ jateminɛ la o kun ɲɛna parce que n'i ye ko yira journaliste la ale b'a lajɛ ni journaliste ya de n'i y'a yira militaire la a b'a militaire ya filɛ de n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye a daminɛ na an y'a ye jamana in mɔgɔ sabaw u yɛrɛ ka tagabolo kɔrɔw ye min ye ka kɔn tubabuw ɲɛ o ye k'u ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya u ka kan na AES sigira a sɛbɛn bɔra minisiri saba ninnu bɛɛ lajɛlen ye a ɲɛfɔ u ka dugudenw ka kan na o b'o de mɛn o tun diyara an ye kosɛbɛ wa laɲini ye a ka sinsin o de kan n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya donc o bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye fɛn i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na jamana saba in ka taabolo kɔrɔw
Voilà. Dɔn fana ye kan ye. O fana ye kan ye kosɛbɛ. Donc n'u ye ɲɛfɔli k'o la, donc jamana kɔnɔdenw sen bɛ don AES ko la, donc a tɛ kɛ mɔgɔ kalannenw dɔrɔn ka ko ye. N t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu. Parce que n'i ye ko t'olu dɔrɔn ma a tɛ ɲɛ, donc fo jama ka fara o kan. O de la ko n'i y'a mɛn ko Kaya Maga, jama de don. Voilà, donc n'i y'a mɛn ko Asimi, jama de don. O bɛ cogo min na, donc a ɲɛmɔgɔw ka ko lajigi k'a di jamana kɔnɔdenw ma, o sen ka don AES ko la, o la bɛ taa ɲɛ. Mais Aziz, ne bɛ ka min jateminɛ ko in na, o ye k'a fɔ baara in bɛ ka teliya kosɛbɛ sisan ka sanga ɲɔgɔn ye u ma. Ministre minnu bɛ sɔrɔ kunna olu ye ɲɔgɔn ye, awa affaires étrangères olu fana ye ɲɔgɔn ye, awa nin ko in kuma na teliya bɛ mun nɔfɛ? U bɛ fɛ ka mun de kɛ e ka jate la? Voilà. Ni ko yera cogoya min na, an b'a filɛ ten de, bɛɛ b'a filɛ n'i ka faamuyali ye. A teliyali o de ka ɲi, parce que kɔnko ma o ka fisa ko ka kɔn e ma. Diɲɛ in ye ɲɔgɔn dan de. N'a ma ɲɛ k'aw bɛ fara ɲɔgɔn kan, parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Liptako groupement in, jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko tɔgɔ in tɛ tɔgɔ kura ye o, tɔgɔ in tun bɛ yen ka kɔrɔ o, tɔgɔ kɔrɔ don. Mais munna a kow ma se ka teliya, jamana saba in ka kow ma se ka teliya f'a kɛra i n'a fɔ a kow jɔra. Donc ni ninnu ma teliya, dan bɛ se ka kari u la. Donc yɛrɛ ko la, o ka teli ni walimɔgɔ k'i ka ko kɛ, o de la kow ka teli. Wa o b'a kan cogo min na fana ɲɛ bɛ sɔrɔ a la, an m'o jigiya. Ayiwa, d'accord. Ayiwa, Zumana Saif Kone, e ko transition de kɛlen don ka jamana ninnu ni Galabu yɛrɛ ye baara in kɛ, o ye k'a fɔ transition n'o ye furanjɛla fanga ye, a jamana saba in bɛɛ b'o de kɔnɔna la, o de ye hakilila yɛrɛ teliya. Bi bi in na an b'a dɔn k'a fɔ u ni maa caman cɛ siraw tigɛlen don ni maa caman cɛ, u dun y'u dafa kumaba caman na k'a fɔ an bɛna nin kɛ, an bɛna nin kɛ, an bɛna nin kɛ. Jamana saba in na sɔrɔko la, fangako la, a bɛna se ka kɛ fɛn teliman ye, a dun baara bɛ ka teliya nin cogoya la. Comme M. Diallo n y'a f'i ye cogo min na, c'est tout à fait normal parce que enjeu sous-régional de pays, il y a très bientôt CEDEAO ka sommet le 10 décembre. Et tout le monde sait que les pays en transition, ou bien CEDEAO ka fɛn kɔnɔ, Niger yɛrɛ embargo total bɛ Niger kan, et chose que nous déplorons. Et au maï parce que avec digi embargo be digi jamana kuna de la dirigeants quand les war totra war dingli les dirigeants vont l'utiliser comme ils veulent, c'est extrêmement important. Bon, Mali Sénégal embargo willa, mais c'est à willa ni tordé, mais économiquement la situation est un peu compliquée, même les transactions qui sont étrangers là ou pas à réalité ou donc comme le problème des Maliens c'est que secteur d'activité informelle de fanga ka bon. Donc nous me formel là au lieu de impacter kosbe ni fait nous na. Bon, ce qui est du cas aussi du Burkina au beaucoup au suivi que. Donc l'alliance du Sahel comme il y a fait tout comme c'est des pays d'abord de lui et moi, c'est extrêmement important parce que lui et moi est jamana shekini, lui et moi fait ne céder au jamana tanduru kono. Donc au jamana shekina on a le franc CFA ou intégration quand on a war ko yal ne war bene bolo si ça CFA là ne si je voyage m'tara Côte d'Ivoire mais c'est quand on Mali CFA ba douin donc facilitation bi CEDEAO fene nana facilitation clé ne kama et mbalma ke passeport ko mun fo normalement moi j'ai voyagé sur le Sénégal m'sele au aéroport là le policier m'a demandé ko na ko yemu je viens chez moi. Moi, je n'ai pas à me justifier si je suis au Sénégal. Mais espace CEDEAO de Kono, c'est comme si je suis au Mali. Il a ri à Kokongatra. Donc, c'est ça la CEDEAO. C'est espace de dos pour que la libre circulation des personnes et des biens. On a commercer, on a faire. Donc, toute organisation, il y a des difficultés. Donc, je pense qu'avec cette nouvelle alliance, peut-être que la CEDEAO même va se remettre en cause. Comprendre que si les enjeux parce que CEDEAO fana bɛ san a yɛrɛ bila ɲɛfɛ k'a lajɛ k'a fɔ peut-être que ni an ye ni gɛlɛya bɛɛ bɛ jamanaw kɔnɔ coup d'état bɛ ka kɛ fangaw bɛ ka laɲini wɛrɛw ɲini et puis u ka jamana kɔnɔdenw bɛ k'u soutenir cela veut dire que fɛn dɔ de bɛ yen min man ɲi an fana k'o intégrer pour que coup d'état ninnu bɛ se ka dabila o ye fɔlɔ ye mais pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya o ye filanan ye donc moi je pense qu'il bɛ nin données ninnu bɛɛ de intégrer pour voir cette alliance là l'alliance aujourd'hui il n'y a pas d'alternative à cette alliance solution yɛrɛ t'a la soit on se donne la main soit an bɛɛ bɛ taa problème na donc moi c'est comme ça que moi ni ɲɛ b'a la pour le moment. Oui mais i ye CEDEAO ko fɔ awa u ni CEDEAO a bɛ n'a fɔ jɛkulu dɔ de bilala sen kan jɛkulu dɔ kɔnɔ sabu CEDEAO y'a damana jɛkulu ye ni jamana saba in bɛɛ bɛ CEDEAO kɔnɔna la n'a fɔra u fana nana fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ninnu fana bɛna ɲɔgɔn ye cogo di comme ye CEDEAO ka jɛrɛ ko kuma fɔ ni ye CEDEAO ta jamana 15 la coup d'état bɛ jamana 4 na donc
démocratie yɛrɛ bɛ jamana 10 kɛ la sur les 15 aujourd'hui donc o ye échec de n'i y'o ta k'o da analyste fɛn fɛn ɲɛkɔrɔ cela veut dire que parce que protocole additionnel ka échec parce que protocole additionnel de 99 jusqu'à 2000 o y'a yira ko ka bonne gouvernance instituée bon bɛɛ dun b'a dɔn bonne gouvernance nana a bɛ ni fɛn ninnu éviter mais n'i y'a ma se ka bali cela veut dire que jusqu'à aujourd'hui problème de bɛ yen il va falloir vraiment s'attaquer à ça i ye moyen ko dɔ fɔ c'est extrêmement important alliance fɛn fɛn bɛ sigi n'a alliance tɛ se ka mɛn moyen ko de b'a bali mais j'ai vu que depuis communiquer ninnu na parce que comme i ye min fɔ conseil rencontre saba de kɛra d'abord le ministre des finances le comité d'experts ani ministre des affaires étrangères ka rencontré mais a bɛɛ kɛra communiqué ba kelen ye mais n'i ye recommandation ninnu na ye communiqué kɔnɔ i b'a ye espace monétaire ko kuma b'a kɔnɔ donc quand on parle d'espace monétaire donc ça automatiquement tu vois l'UEMOA donc o bɛ UEMOA bila en jeu UEMOA yɛrɛ tɛ ça c'est le franc CFA ne mɔgɔ b'a fɔ ko franc CFA endossé no franc là donc ça revient à mes analyses précédentes pour te dire que facteurs dɔw de bɛ yen qui ont été remis comme affranchissement ka bɔ franc là et partenaires falen du côté de la sécurité donc i bɛ nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ani les enjeux même du Sahel parce que l'enjeu du Sahel o fana ye analyse wɛrɛ de ye qu'il va falloir intégrer qu'est-ce qui se passe au Sahel pourquoi ni course in bɛɛ bɛ yen par les grandes puissances pour le Sahel ça aussi c'est extrêmement important. D'accord. Mako Karawata min ye wariko ye ko in bɛ munumunu o fana da fɛ kosɛbɛ awa Zu bɔra ka min fɔ sisan jamana saba in bɛ jɛkulu kɔnɔna la awa u bɛ jɛ fɛn caman na awa u ko u bɛna wari dɔ bila sen kan wariko kuma awa wariko kuma in dun a fana gulonnen bɛ fɛn dɔ la n'o ye ayiwa an jɛlen bɛ wari dɔ la nka olu fana bɛna wariko kuma fɔ k'a sɔrɔ dun u ma bɔ o jɛkulu in na awa taalen ɲɛfɛ a ko bɛna kɛ cogo di i ka jate la. Alhamdulillah taalen ɲɛfɛ a bɛ ɲɛ micro la dɔɔni taalen ɲɛfɛ a bɛ ɲɛ kosɛbɛ parce que problème min ye sisan ni bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n t'i yɛrɛ bolo i ka kuruta ɲɛfɛ hali minnu bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ni kɔngɔ y'o minɛ aw y'o minɛ kɛlɛ bɛ tiɲɛ o bolo anw fana ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan nin sahel kɔnɔna in na u t'a fɛ kɔngɔ k'o minɛ minɔgɔ k'o minɛ parce que organisation fɔlɔ minnu tun b'an bolo olu ka wari kun dulon bɛ jamana wɛrɛw de la jamana wɛrɛw dɔ tun b'o financer sisan ka mɔgɔw u ko ni wari bolo sera mɛ wari kunkolo la a mɛ o mɛ a tigi b'a bolo sama k'i kɔrɔ ou bien a b'a ka wari d'i ma i b'a sago kɛ an dun t'a fɛ an ka mɔgɔw sago kɛ bi an b'a fɔ k'an yɛrɛ sago de kɛ o de la an ka mɔgɔw nu an ka kodɔnbaw fara ɲɔgɔn kan hakilimaw u y'a fɔ ko ka fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ ka waribo dɔ dayɛlɛ banque d'investissement ka waribo dɔ dayɛlɛ fɔlɔ o waribo o bɛ an farafinna mɔgɔw dɔrɔn de b'o la tubabu tɛ fɛn nasara tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'a fɔ bɛna financer donc état mɔgɔw de bɛna financer les états du Sahel n'o kɛra ni problème min bɛ yen a bɛ bɔ waribo kɔnɔ a filanan tuguni ni wari sira fɛ an ka wari bɔ an bɛ se ka wari min utiliser ka jɛ ka wari bɔra min tɛ franc CFA ye donc wari fana o fana kuma bɛ sen na hali n'a ma bɔ kɛnɛmana na donc ji jukɔrɔ la wari o fana kan kɛ est-ce que mɔgɔw kan ka wari bɔ ka da kɛnɛ kan baara kan ka kɛ n'a ye an bɛ baara kɛ n'a ye maintenant hakili minnu bɛ yen ni hakili fara ɲɔgɔn kan an ka kodɔnbaw u tɛ dɛsɛ cogo si la u y'a kalan kɛ u y'a baara kɛ a fɛɛrɛ b'u bolo dalilu b'u bolo walasa ka wari na lanna walasa baara ka kɛ. Est-ce que ni u bɛ ka fɛn caman fara ɲɔgɔn kan bi est-ce que ninnu jamana saba in tigiw fanga bɛɛ di fɛn ma ka fɛn caman fara ɲɔgɔn kan ni maa tɛ se ka sigi a la walima ka siran k'a fɔ u tɛna dɛsɛ boloda ɲɛfɛ wa sabu baara minnu bolodalen bɛ a ka ca e ye wariko kuma fɔ sisan ka warisow jɔ ani k'a fɔ an ta y'an ka nafolo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don fɛn nɔgɔman fana tɛ. A ko la gɛlɛman ye faamu ni fɔlɔ a ko la gɛlɛmanba o ye a ko ka faamu a ka faamu hadamadenw dusukun ka min n'o kɛra an bɛ sira dɔ sɔrɔ tiɲɛ don a bɛɛ de se ka kɛ yɔrɔnin kelen mais a ka plan ka bɔ fɔlɔ k'a jira sira kan k'a sira taama an b'a sini ma an bɛna nin de kɛ sini ma an bɛna bɔ nin sira fɛ n'o dɔnna ni min sera ka kɛ waati min na ka bɛn ni min ye o bɛ kɛ a tɔ an bɛ makɔnɔni kɛ a b'o bila don waati wɛrɛ la o ye ne hakilina ye. Ayiwa Aziz awa n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko jamana saba in n'o ye AES ye awa u bɛ CEDEAO min kɛrɛfɛ nin ye CEDEAO
awa olu ni CEDEAO walima UEMOA aya kuma caman laɲini caman b'u bolo u ni CEDEAO kɛrɛfɛ est ce que baara ninnu bɛna ɲɛ ɲɛgɛn kɛrɛfɛ e bɛna nin jamana saba ni CEDEAO bɔ ɲɔgɔn na cogo di est ce que don nataw la a fana tɛna kɛ gɛlɛya misɛnninw ye awa jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. voilà k'i ka ɲininkali ka ɲi kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ CEDEAO tɛ jamanaw faralen ɲɔgɔn kan CEDEAO farafinna tile bolo jamanaw tɛ yan bon o kɔnɔna la jamana dɔw de fana ma fara ɲɔgɔn kan bien mais n'i ye ensemble yɛrɛ ta mathématique la un sous-ensemble n'est pas interdit n'i ye jɛkulu ta jɛkulu fitinin ka k'a kɔnɔ fana o dagalen don o bɛ bɛn o maintenant n'i ye CEDEAO ta k'a lajɛ a sigikun ye min ye a yɛrɛ kɔrɔ ye min ye walasa ka farafinna tile bolo nafoloko yiriwa sira dɔw kan a bɛ ka o dɔw o nɔ bɛ ye i n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na taa ni ka segin ko ninnu ni papier ko ninnu na mais n'i ye CEDEAO ta k'a lajɛ Mali bɛ CEDEAO kɔnɔ gɛlɛya dɔ tun bɛ Mali kan san caman Mali y'o wuli ne ma CEDEAO mɔgɔw ka folikan y'a la n bɛ misali dɔrɔn d'i ma quoi Kidali minɛli la ne ma CEDEAO ka lettre de félicitation n t'a dɔn ni mɔgɔ dɔ y'a ye ne kɔni m'a ye dɔ y'a ye ayiwa voilà bon ne kɔni m'a ye an yɛrɛ ma fɛn ye donc jɛkulu dɔ bɛ e ka tɔn na gɛlɛya b'o kan o ka jamana kɔnɔdenw wulilen don k'o laɲini e bɛ tila tuguni ka gɛrɛntɛ sigi o kan n'i y'a ye coup d'état kɛra ni jamana saba ninnu na parce que jamana maracogo de tun man ɲi normalement CEDEAO n'a sigikun ye jamana ninnu denw ka lafiya ye CEDEAO kan ka ni coup d'état ni encourager yɛrɛ de parce que an bɛ k'an ka yɛrɛya de ɲini an bɛ fɛ ka bɔ mɔgɔfɛmɔgɔya la an y'o de fɔ walitɛgɛ tɛmɛ mɔgɔ tɔn kɔfɛ n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu ni tɔn in sigira n'a dili dora kosɛbɛ ko fila don CEDEAO jamanaw bɛ don a la walima CEDEAO bɛ ci parce que ni CEDEAO jamanaw nana jateminɛ k'a ye ninnu ka tɔn ye tiɲɛ ye u bɛ don a la dayɛlɛlen don ye o mais ni dun ye CEDEAO yɛrɛ ka baaraw ta k'a lajɛ ani k'a ka fɛnw lajɛ i b'a ye CEDEAO bɛ hakilina di mɔgɔ ma i n'a fɔ a sigikun ye ka farafinna tilebinbolo jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn de sutura n'o tɛ e k'a lajɛ Niger wulila k'u ka yɛrɛtigiya kɛlɛ kɛ jamanadenw de wulila aw bɛ wuli ka gɛlɛya sigi olu kan fo b'a fɔ k'aw bɛ laɲini kɛ ka sɔrɔdasi wuli ka taa kɛlɛ kɛ yen nɔ ko n'u m'u ka président bila non ne kɔni ne ti don o la ni o ye maintenant min ye UEMOA ta fanfɛla ye a ka jɛ a bɛɛ ye UEMOA ye jamana minnu bi franc CFA dun farafinna UEMOA t'o ye wa jamana minnu b'a dɔn o de Laginɛ t'a la parce que Laginɛ n'anw ti wari kelen dun bon ni AES mɔgɔw ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka wari bon dɔ sigi ko walasa ni gɛrɛntɛ bɛ yɔrɔ min na ka nafolo bɔ ka lase yen o nafolo man kan tɛ ka gulon wali wari la ni dun ye franc CFA sigikun lajɛ franc CFA ma sigi walasa k'anw ka wariko mako ɲɛ a sigila dɔrɔn walasa hali ni gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ Faransi ka se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔyala farafin jamana ninnu fɛ min ninnu bɛ franc CFA dun a sigikun y'o dɔrɔn de a sigikun tɛ taa ɲɛ ye o de la n'i ye franc CFA ta k'a lajɛ min ninnu b'a dun tile b'i bolo fɛ yan nɔ n'o ye UEMOA ye ani CEMAC mɔgɔw n'o ye Tchad ninnu ye kelen a wariw jaw tɛ kelen ye wa falen tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni ko falen n'i ye Union européenne jamanaw ta 100 o 100 falen min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa 60 la bon n'i ye anw jamana ninnu ta falen min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ 100 o 100 2 walima 3 donc an bɛ sɔrɔ k'o la cogo di donc an tɛ se ka wari sɔrɔ ka an mago bɛ hakilina minnu na k'o sigi donc franc CFA kun tɛ walasa a dun jamanaw ka se ka taa ɲɛ donc n'an ka jamanaw ko k'u bɛ wari kura bɔ hali n'a ma fɔ bɛɛ kɔni kan ka dɔ ye franc CFA bintɔ de parce que an t'i fɛ fana u ka Angleterre ka système kɛ i bɛ euro la mais i ka livre sterling b'i bolo an t'o fɛ tiɲɛ na laɲini yɛrɛ ye hali ni AES jamanaw tun tɛ an tun bɛ fɛ Mali yɛrɛ ka bɔ franc CFA la a tun na kɛ ɲɛ ye Niger ninnu ma u tun bɛ bɔ a la k'a sɔrɔ AES tɛ mais comme u nana fara ɲɔgɔn kan n'o kuma tilala ka bɔ a kɔnɔ donc o ye ala tanu de franc CFA kɔni bilali tiɲɛ na a ka di ne ye kosɛbɛ e ɲɛ b'a u faratɔ la cogo di parce que nin bɛna fɔ i yɛrɛ ɲuman Mali bɔtɔ franc CFA la hali CEDEAO peut-être que ayiwa ni u ka jɛrɛ min bɛna kɛ décembre kalo tile 10 natɔ in n'a nana kɛ ko sabu u ye waatiw di AES jamanakuntigiw ma k'u ka kalataw kɛ nka hali sisan o baaraw bɛ sira la u ma se ka ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ ayiwa n'a nana kɛ tan est ce que siraw tɛ ka dayɛlɛ walima AES fana u tɛna se ka sira sɔrɔ ka bɔ nin jɛkulu ninnu na. Bon, est-ce que siraw ɲininkali don n'a sɔrɔ la siraw tɛ n'u bɛna bɔ CEDEAO walima wariko parce que ni CEDEAO mɔgɔw ka laɲini na u ka ɲɔgɔn ye bɛna kɛ n'u nana laɲini sisan k'u ti sɔn jɛkulu ma u ka CEDEAO kɔnɔ ayiwa ko damadɔnin don dɛ parce que ko fila de bɛ yen jɛkulu dɔ ka kɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ maintenant wari tɛ an b'o fɔ k'o bɔ a la wari ko u ti u ni CEDEAO jamanaw bila ɲɔgɔn na parce que Nigeria bɛ CEDEAO la mais a ti franc CFA dun donc CEDEAO jamana ko ni wari ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la
maintenant problème bɛna kɛ tɔnko de bon AES jamana ninnu dun u ɲɛ b'a la u bɛɛ bɛ lahala kelen na wa u bɛ fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka baara kɛ ni CEDEAO mɔgɔw nana fɔ k'u bɛ juru ja cogo dɔ la k'a d'u ma ne ɲɛ b'a la kɔni u bɛ bɔ CEDEAO la bon u ka bɔ CEDEAO fana na a tɛ kɛ i n'a fɔ k'a bɛna anw sɛgɛn ka se yɔrɔ dɔ la an bɛ sɛgɛn dɔ sɔrɔ dɛ mais o tɛna y'a la parce que mɔgɔ caman bɛ fɛn dɔw miiri ko an jamana saba ninnu bɛɛ datugulen don kɔgɔji tamana t'an bolo walasa fɛnw ka tɛmɛ ka na o de la minisiriw ka ɲɔgɔn ye la u ye fɛn dɔw k'a la o diyara ne ye n'o ye usine kow ye fɛn minnu bɛ bɔ tubabula ka na olu ye fɛn jumɛnw ye usines bɛ fɛn minnu dilan olu de bɛ bɔ yen ka na donc a bɛ kɛ sababu ye fɛn minnu bɛ bɔ kɔ kan ka tɛmɛ kɔgɔji siraw fɛ ka na anw yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o dilan an fɛ yen donc kɔgɔji jamana ninnu u k'a dɔn k'a fɔ ko kɔgɔji tɛ jamana développé hakili de bɛ jamana développé u ka sɔn o ma n t'a dɔn n'a bɛ ɲɔgɔn ye wa jamana wɛrɛ bɛ yen o tɛ CEDEAO la an n'o fana ka di hali n'a sɔrɔ o siraw basigilen tɛ kosɛbɛ donc fɛɛrɛ de bɛ na sisan walasa o sira ka basigi an mago bɛ min na kɔgɔji siraw fana fɔ ka ɲɛnabɔ ten de don parce que an tɛna se ka to CEDEAO ka nin ko in na a tɛ ɲɛnabɔ jamana marabagaw y'o de ye o CEDEAO ka bagabaga in tɛ o la u y'an bagabagaw ka embargo sigi an kan o bɛɛ n'a ta an kɛra ye i m'a ye mɔgɔ minnu yɛrɛ tun fɛ k'an bɛna furufuru don a ma s'o ma donc c'est k'an bɛ se n t'a dɔn n'a bɛ ɲɔgɔn ye donc a bɛ kɛ menace fɛn fɛn ye CEDEAO ma walima franc CFA ma ne bolo nin bɛɛ ye kunnawolo de n'an kɔni bɛ fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye parce que yɛrɛya ko kuma de bɛ AES in kɔnɔ souveraineté ko kuma de b'a kɔnɔ indépendance ko kuma de b'a kɔnɔ donc o fana tɛ sɔrɔ abada ka aw gulonin to ko wɛrɛ la a tɛ ɲɛnabɔ kɛcogo t'a la. ayiwa Zumana Sayifu Kone dɛmɛbagako la nin yɔrɔ la AES bɛna dɛmɛ fasugu jumɛn sɔrɔ u mago bɛna jɔ dɛmɛ fasugu jumɛn na ka nin baaraba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sabu ni hali n'a kɛra ko u nan'u yɛrɛ ta waati jan dɔ kɔni bɛna ta walasa ka nin baara ninnu kɛ yanni o cɛ Azi y'a fɔ cogo min na jamana saba in kɔgɔji t'a si la u mago bɛna jɔ mɔgɔ wɛrɛw de la k'a fɔ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa n'a nana kɛ ko CEDEAO ko gɛlɛya nana don ɲɔgɔn cɛ siraw bɛna taa cogo di baaraw bɛna taa taabolo jumɛn fɛ. Au fait, c'est que il kan ka min faamuya Monsieur Diallo à la base c'est une alliance à 4 o de est basé avec la Guinée mais qu'est-ce qui n'a pas marché c'est lorsque la CEDEAO a décidé d'intervenir CEDEAO a décidé dominant k'u bɛ se ka intervention militaire kɛ Niger k'o da tableau sanfɛ si le Burkina et le Mali au lieu de communiquer conjoint pour dire que ni attaquer Niger là, c'est comme si attaquer Mali et Burkina là. Normalement, c'était un communiqué à 3. Mali, Burkina et la Guinée. Mais la Guinée a adopté une autre posture dans un premier temps. C'est pour vous dire la complexité de cette histoire de la sous-région dans un premier temps. Secondo, c'est des projets, il faut prioriser maintenant les priorités. Ce qui est là aujourd'hui, c'est le domaine sécuritaire qui est rapidement opérationnel. Tous les autres domaines qu'on vient d'en discuter là, c'est des projets qui ont besoin de temps et qui ont besoin d'accompagnement surtout. Un projet FNFB, que ce soit la banque d'investissement, que ce soit le fonds de stabilisation, que ce soit et même qu'un comité nous périodiquement tous les grands projets, la énergie, infrastructure, les projets structurants, tout ça, ça demande du temps. Bon, et autant que là, est-ce que au tena Sahel jamana nous sengé, est-ce que wati miminata, atena au sengé, parce que ni na fora kauba yereta fana barabala, wina wati mige ka fanga ni barabeke fuka se kutama dola En fait, c'est que M. Diallo dit quand même il faut saluer la capacité de résilience de ces trois populations, de ces trois peuples, le Mali, le Burkina et le Niger. Déjà. Les gens sont déjà fatigués. Non, les gens sont déjà fatigués, il faut reconnaître. Il faut dire, il faut appeler les chats par son nom. Mais il y a cette capacité de résilience. Les gens ont accepté. Malgré les difficultés, il va falloir que la situation change. Parce qu'en fait, on est expérimenté. Et en expérimentant ces choses-là, on n'a pas eu des résultats escomptés. Et nous pensons que maintenant, avec cette transition, c'est le moment vraiment que le Mali prend son envol. Maintenant, il y a accompagnement comme on voit aujourd'hui, le partenaire stratégique de ces pays-là, c'est la Russie, aujourd'hui. Et la Russie est disposée et prête à accompagner. Aligné Mali, le conseil des ministres là-bas, nous avons dit tous les grands projets structurants du Mali, c'est à protocole d'un mémorandum d'entente ou signé là avec les entreprises russes pour venir qu'on a étude de faisabilité pour que les fiches techniques ou fiches financières ou offres financières bla tableau sans fait. Donc c'est pour te dire que le monde là, il peut être la Fondation Unie là. Cette histoire de AES là, il faut aller jusqu'aux Nations Unies parce que AES il y a vraiment fort que ce soit les Nations Unies, que ce soit l'Union africaine, que ce soit la CEDEAO, ni charte de l'Iptago Gourma il y a préambule là, damné il peut que la dire à haut défaut. Il reconnaît. Une organisation ça va bien reconnue. Donc problème
problème aujourd'hui, nous sommes dans une transition et dans la transition, on a une politique qui est différente des politiques de nos pays voisins. Un pays voisin comme ça, est-ce que ka lata fo ɲɛfɛ transition baara n'a fɔ olu de bɛ furancɛla fanga la n'o ye transition furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye olu dun bi na ayiwa Nations Unies y'o fɔ CEDEAO y'o fɔ nin bɛɛ bɛ bi minnu tɛ ka transition ninnu lakodɔn walima u bɛ fɛ ka bɔ yen u ka fanga di mɔgɔ wɛrɛw ma olu dun bɛ ka baarabaw boloda u bɛna taa ni baara in ye yɔrɔ jan wa. En fait, M. Diallo, il faut reconnaître que c'est leur droit olu ka droit de olu de bɛ gestion na bi c'est leur droit de planifier. Qu'à venir planifier. Mais ils doivent comprendre. C'est-à-dire que la transition doit comprendre à tous les niveaux que le retour à un régime démocratique est impératif. Transition, c'est ce qu'a perdu Jamana Konote. C'est ce qu'a Jamana Fouila. Il va falloir intégrer ces données-là. Mais moi, je vais Mali demain, je vais faire Burkina, je vais faire Niger demain. Il faut demander à ce que les autorités si on pense qu'ils ont bien travaillé, de juste changer la forme, de revenir d'une autre manière, démocratiquement, y compris Assimi, président démocratiquement élu du Mali. C'est-à-dire que devant des situations, il faut être pragmatique. Il faut être émotionné blanc. Il faut voir la réalité en face pour avancer. En ce moment, on est libre de choisir la politique qu'on veut. Parce que les risques de ces dynamiques locales-là, les risques de ces dynamiques locales, si fissure qui est à côté de l'adron, problème de ouli. Une fois que Mokodo Borain, qui n'a pas les mêmes visions que les deux autres, les trois, ou qui n'a pas les mêmes visions que les deux autres, il fallait une adron politique parce qu'il n'est pas obligé d'engager son pays dans quelque chose que lui-même il ne croit pas. Donc, au bien menace ou bien. Donc, pour faire face à ça, il va falloir que ces pays s'organisent d'une manière ou d'une autre à revenir un peu dans les jurons démocratiques pour que vision mon pays. Parce qu'il y a deux alternatives. S'il décide de rester sans élection et de continuer. Parce qu'en Afrique, tout est possible. Il faut rien exclure. S'il décide de rester au vieux aussi, qu'à continuer, sans truc, tout cas prolonger. Et à prolonger 2 ans, une année, 2 ans, jusqu'à ce que 3 ans, 5 ans, voire même plus qu'un fangala. Si la population est consentante, bien sûr, au facteur ou bébé. Mais, il va falloir à un moment donné regarder les réalités en face et se dire les choses pour que Jamana Bisseka Gelado ou Jamana Bisseka Boakono. Parce qu'il y a un temps pour tout. On avait des objectifs. Aujourd'hui, les objectifs vers Badok, mais Maliens, Bolo, Biogo, Kidaloko, mais Maliens, Beninga. Aujourd'hui, tout le monde doit féliciter toute la transition par rapport à cette prise héroïque et historique. Ça, c'est un constat, c'est un fait. Parce que ni Jamana B, Jamana ka souveraineté kan ka bolaka Jamana fanberi kan. Jamana parti doté ka moko dotaille ou Jamana parti doté groupe armés dotaille, c'est pas le normal. Donc lui est avancé. Côté sécuritaire, il y a beaucoup d'avancées. Mais il y a d'autres efforts à faire comme économie, développement. Donc il va falloir intégrer tout ça pour que la transition demain, avec dynamisme qu'on a toi, mais il faut juste changer de discours. Mais en dans un fallait pour rester avec nos amis de tout le monde. Alors, on a enterré où c'est que tout le monde chogori ni barena AS konala. On sait qu'un jigida, on sait que tout quand jigida iraka mako karawata. An ka san gidan yɛrɛ kan o ye ko belebeleba ye parce que n'i y'a mɛn ko a ye n dɛmɛ k'an wɔrɔ fa o y'a sɔrɔ a kun bɛ yɛrɛ bolo n'o bɔra yen jamana minnu y'a jira ko u b'anw ka hakilina fɛ u b'anw dɛmɛ jɛlenya sira kan hali n'a y'a sɔrɔ an b'a kɛ moitié tilan k'a tilan olu ye Russie ye Chine b'a la ani jamana wɛrɛw donc olu ka dɛmɛ an b'a minɛ an ye baara kɛ n'a ye n'Ala sɔnna n'i y'a kuma min fɔ kuma daminɛ na n ko in ka faamu n'a faamuna mɔgɔw ye sɛgɛn min kɛ u bɛ se ka u taa ni ko ye sɛgɛnba de kɛra mais mɔgɔ yɛrɛ mun n'an sɛgɛnna parce que an b'a fɛ ka bɔ situation dɔ kɔnɔna na anw jamana yɛrɛ kun t'an ta ye c'est vrai ne kɔni ye politique mɔgɔ ye dɛ jamana yɛrɛ kun t'an ta ye problème belebeleba b'an kɔnɔ an na ni an ko bɛ min kɛ fo mɔgɔ wɛrɛ ka yamaruya d'a ma karisa ye nin kɛ jamana se ka jɔ o cogo la mais bi an bɛ don min na ko bi caman kɛra mais mɔgɔ kelen tile tɛ diɲɛ ban l'administration est une continuité min ka ɲi an ka jamana ma an k'o baara kɛ
minnu ye baaraba kɛ les autorités actuelles u ye baara belebeleba kɛ Mali o Burkina o yɔrɔ wɛrɛw mais u ka yɛlɛmɛ don taabolo la an bɛ yɔrɔ min na sisan wari kan ka ɲini ka don jamana kɔnɔ sɔrɔw kan ka di dɛ donc a fɔra ko jamana saba in k'u jigi da u yɛrɛ kan jigida yɛrɛ kan la a ko bɛna nɔgɔya u bolo wa ne y'o fɔ parce que jamana saba in a fɔra ko kɔgɔji tɛ yan ayiwa fɛn caman bɛ yen u m'o daminɛ a fɔra jamana saba in na Mali la yan sanu bɛ anw fɛ yan Niger uranium bɛ yen ayiwa Burkina fana sanu bɛ bɔ yen nɔ nka nin jamana saba in bɛɛ la u bɛɛ bɛ diɲɛ jamanabaw fɛ sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na nka ayiwa sanu yɛrɛ ma jamanadenw labɔ jango k'a fɔ k'u b'a bɔ ka baara kɛ n'a ye nin bɛɛ ye fɛnw ye u kɛlen don k'u jigi da minnu kan nka waati jan ko don ma a bɛ se k'a fɔ ten bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dun jamana saba in n'u k'u bɛ baara kɛ fo ayiwa maa wɛrɛ bolo ka don u kɔrɔ walima n'u k'u b'u se u yɛrɛ kɔrɔ waati jan ko bɛ don a ko la. kuma ye fila dɔrɔn de n'i y'a jira n'an b'a fɔ kelen dɔrɔn don tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ an ka tiɲɛ fɔ ka baara kɛ baara bɛ mɔgɔ faden ɲɛ bɔ i la o ye kelen ye a filanan n bɛ misaliya d'i ma an bɛ boli ka taa Dubaï o diɲɛ don o don mɔgɔw b'a fɔ k'u bɛ taa Dubaï mun de bɛ Dubaï pétrole de tɛ yan n ko pétrole dɔrɔn de bɛ yen o pétrole de bɔ ka dugu dilan n'a ye ka fɛn bɛɛ lajɛlen an tun bɛ boli ka taa Libi mun de tun bɛ yen n ko pétrole dɔrɔn de don mais Libi ma kɛ a damana alijinɛni ye dugukolo sanfɛla la n'a ma kɛ kɔsa na kow tiɲɛna donc an ko nin farafin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka dugukolo a bɛɛ b'a kɔnɔ n'i ko uranium a bɛ yen n'i ko bauxite a bɛ yen n'i ko fer a bɛ yen n'i ko sanu a bɛ yen hali jama a bɛɛ b'an ka dugukolo jukɔrɔ pétrole o fana a bayirika bɛ yen o tuma an ka baara kɛ mɔgɔw bɛ se an dɛmɛ ka pétrole bɛ fɔ waati jan bɛ fɔ waati kuma bɛɛ nka halisa jaabi jɔnjɔnw fana ma se ka sɔrɔ a la halisa an ka dɔnnikɛlabaw Azizi n'a ɲɔgɔnnaw u ye dugukolo plan bɛɛ bɔ o y'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn a certifiera ko an ka dugukolo ka ɲi hali n'i y'a mɛn ko kɛlɛ belebele b'an ka jamana kan mɔgɔw bɛ boli ka taa Sahel la dɔwɛrɛ tɛ o nafa min bɛ Sahel kɔnɔna na o nafa in de kama mɔgɔw bɛ na o nafa in de kama an bɛ attaquer o nafa in de kama tubabu minnu b'an fɛ k'u tɛ bɔ u ko t'an ka dugukolo kɛ an ta ye u tɛ an ka jamana bila dɔwɛrɛ tɛ o bɛɛ dugukolo in ye o y'a kalan k'a dɔn a ma daminɛ bi o kama indépendance waati ka na se ni an bɛ don min na bɛɛ y'a certifié ko farafinna dugukolo Sahel jamana in na kɔni fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ a tɔ ye dɔrɔn an ka baara kɛ a baara na nɔgɔya kɔni i filɛ ka minnu fɔ ta nanzaraw bɛ ko in kan mɛnna anw yɛrɛ ko k'an n'an yɛrɛ ta an na k'an yɛrɛ ta ye an n'an ka jamana nafaw bɔ est ce que a baara na nɔgɔya an bolo a baara kɔni bɛ se ka nɔgɔya sabu fɛn fɔlɔ min b'a la o ye an k'an yɛrɛ lakana halisa o de ye koba yɛrɛ min yɛrɛ ma se ka ayiwa an bɛ se ka fɔ a ma sira ɲɛnamaba sɔrɔ kosɛbɛ n'Ala sɔnna ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ hakilina kɛra kelen ye k'an bɛɛ ka ɲɛsin lakana ma ni lakana kɛra a bɛ kɛ mais an tɛ se k'an jɔ fana fo lakana de ka kɛ ka ban an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ k'an to problème kɔnɔ an bɛ baara kɛ parce que sinikɛ dɔ y'a fɔ a kuma na ko c'est au cœur du danger qu'on est en sécurité waati min na ko a lamagalen don a golobalenba don dɛ waati de kan ka ko dɔ ɲɛɲini donc waati min na a ko bɛɛ ɲagaminen don o tɛ mɔgɔ ma ka siran o siran t'a la k'i dan o sisan taara kɛ i b'a essayer ka avancer non i n'a fɔ i y'a fɔ i ka kuma daminɛ sisan kɔni survie ko yɛrɛ de bɛ an bɛ yɛrɛ ɲini yɛrɛ de bolo an bɛ yɛrɛ ɲini yɛrɛ de bolo mais o yɛrɛ ɲini bila jamana dɔw bɛ o dara an na ko b'an dɛmɛ dɔw dara an na ko b'an dɛmɛ bon o y'u ka dɛmɛ fana jira kɛnɛ kan donc ne bolo hali o jamana ninnu sisan an b'an tɛgɛ don bolo u bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ ni an ka fɛn b'a la an ka constitution kura fɛn kuma minnu b'a kɔnɔ an ka nafasɔrɔ sira n'a tɛ dankara a la an n'u jɛ an bɛ baara kɛ an ka indépendance n'a tɛ dankara a la an bɛ jɛ ka baara kɛ hakilinaw bɛɛ kɛra kelen ye donc que ça soit la Russie, la Chine ou autres pays maintenant qui acceptent nos conditions, donc nous allons travailler avec eux et nous allons vivre. Et le Mali est un grand pays. An ka jamana dugukolo belebeleba don an ye an fɔfɔmɔgɔw ye baara min kɛ n'Ala sɔnna o baara kelen min sɔrɔ an ka jamana bɛ taa ɲɛ. N dalen b'a la. D'accord, Ala k'o taa ɲɛ
Aziz ayiwa min ye ko in ye fɛn caman de gulonnen b'a la ayiwa Sahel kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ min bɛ nanzaraw ko fɔ u tun bɛ a yɔrɔ in na kosɛbɛ u bɛ yɔrɔ in nɔfɛ halisa kɛlɛw bɛ ka kɛ Libiw ni fɛnw kɛlɛw kɛra yen nɔ nin bɛɛ ye Sahel ko nata ye ayiwa Alliance des États du Sahel ka sigi nin cogoya fana na est-ce que fanga bɛ jamana saba in na ka se o ma e ka jate la ka se ka baara dɔw kunbɛn walima k'u yɛrɛ yiriwa teliya la wa sabu ɲɔgɔn ye minnu bɛ sen na sisan a bɛ n'a fɔ ko yɛrɛ de bɛ ka teliya walasa jaabi ka sɔrɔ. I b'a dɔn jamana ko ye système de ye jamana a bɛ n'a fɔ sisan n'i ye bolimafɛn ta i bɛ carburant k'a kɔnɔ ni sen t'a la a tɛ taa o donc si tɛ se ka taa ka si to an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ka taa n'a ye n'i ye AES ko ta k'a lajɛ i ye min fɔ o jɔrɔna bɛ mɔgɔ caman na n'o ye yala a se bɛna k'u ye ka se k'a kɛ wa u bɛ k'a teliya cogoya min na yala a se b'u ye wa ne b'a fɛ n k'a se b'u ye parce que u ye se min yira anw na farafinna o ye nkalon de ye n b'a bɛɛ cité ye u ye wari yira an na wari tɛ se yen u y'a yira an na ko dugujukɔrɔ nafolo bɛ yen dugujukɔrɔ nafolo tɛ se yen dugujukɔrɔ nafolo tɛ jamana foyi développé ne de y'a f'i ye bi ɔrɔ kuma bɛ bali la ayiwa n bɛ sɛbɛ de f'i ye n bɛ n'i ma n bɛ misali dɔrɔn d'i ma n'i ye Afrique ta k'a lajɛ nɛgɛ min bɛ kɛ ka avion dilan bauxite a caman bɛ Laginɛ ka tɛmɛ farafinna jamana caman kan hali tubabula jamana caman kan mais yala Laginɛ développé n'o ka kɛ olu ɲɔgɔn ye n'i ye Mali ta k'a lajɛ ressource min bɛ Mali bolo a tɛ France bolo mais France développé n'o n'a ye donc est-ce que ko in ye ressource ko ye n'i ye diɲɛ développement ta k'a lajɛ diɲɛ yɔrɔ min bɛ yen ko tagaɲɛ gulonnen b'a la kosɛbɛ n'o ye locomotive de développement ye a fɔlɔ-fɔlɔ ye Asie ye bon n'i ye Asie jɔcogo ta k'a lajɛ ka Afrique jɔcogo ta k'a lajɛ u cɛ ka jan ka taa sɔrɔ Afrique de bɛna deuxième position na ressource min bɛ misali la Gabon bolo se bɛ Gabon ye nafoloko la ka tɛmɛ Arabie Saoudite kan mais Arabie Saoudite bɛ se ka saraka di Gabon ma donc ko in tɛ ressource ko ye ko in ye faamuyali ko de ye ko in ye hakili ko de ye ko in ye kalanko de ye an b'a fɔ ko tubabu bɛ Sahel la a nafa kama i n'a fɔ n baroɲɔgɔn y'a fɔ cogo min na n m'a fɔ k'a nafa tubabuw y'u ka yɔrɔ de kalan k'a dɔn u ka yɔrɔ bin ye yɔrɔ min ye k'o dɔn u tagaɲɛ ye yɔrɔ min ye k'o dɔn ka na ye olu ka tagaɲɛ gulonnen don ni fɛn min na u bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn u wulila k'a ɲɛɲini n ko tubabuw tora diɲɛ ɲɛɲini de la ka na bɔ an kan k'an coloniser n'u tun y'u sigi tubabula u tun t'a ɲɛ sɔrɔ u tora diɲɛ ɲɛɲini de la o y'an ye donc dugukolo kalanni kalan kama k'a dɔn k'olu n'u bɛ alijinɛ dilan diɲɛ kɔnɔ a kan ka dilan u yɛrɛ de fɛ yen o miirina de b'a to Faransi bɛ développer ka Mali ni Laginɛ to parce que a bɛ Faransɛden kunna n'i bɛ alijinɛ dilan i b'a dilan i fɛ yen donc alijinɛ bɛ dilan ni minɛn minnu ye i bɛ t'o ɲini mais n'a bɛ maa min kunna dɔrɔn e sigilen don a bɛ n bolo ɲɛ b'a la gɛlɛya bɛ yen donc u ye Saheli kalan de k'a dɔn u mago bɛ fɛn min na a bɛ yen donc comme anw t'a nafa dɔn o de la i b'a ye kalan tigɛlen don ka bɔ an ka ɲɛnamaya la o de la i b'i yɛrɛ ɲininka tuma dɔw la an bɛ fɛn dɔw kalan est ce que nin ye yɛrɛ yɛrɛ ye donc comme an t'a dɔn an sigilen don fɛn min kan an t'a nafa dɔn minnu b'a nafa dɔn u bɛ na dɔw bɛ nafolo d'aw ma k'a minɛ dɔw bɛ olu bɛ aw kɛlɛ yɛrɛ de k'a minɛ dɔw b'aw faga yɛrɛ k'a minɛ o misaliw caman yera donc walasa AES ka taa ɲɛ a jamana saba ninnu kan k'a dɔn fɔlɔ u sun ye min ye u sugu ye min ye o de la fɛn bɛɛ bɛ développer ka ɲɛ n'i gulonnen don i sun de la yan'u ka firi sɔrɔ ka fɔlɔ k'a fɔ nin b'an bolo nin b'an bolo an b'an jigi da nin kan ni fɛn yɛrɛ ye mun ye nin bɛ se ka kɛ mun ye n b'a misali dɔrɔn d'i ma k'a ye k'an tun t'an sigi an ka duguw dɔn e ni ne bɛɛ lajɛlen ye lithium kalan 9e na mais n'a fɔra ko 2023 de la ko lithium ja yira la n'an ka jamana télé la i b'a faamu cogo di c'est que kalan tun t'an fɛ yen donc an tun t'a dɔn an ye min ye tubabuw de nana farafin nafa yira farafin na uranium min bɛ Niger jamana 5 de bɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ uranium bɔ kosɛbɛ Niger b'a la Namibie b'a la mais n'a fɔra ko uranium bɛ kɛ k'ale courant min di ko courant ko gɛlɛya bɛ Niger la i b'a faamu cogo di Mali yɛrɛ la kɛ e b'a faamu cogo di a bɛ mɔgɔ dabali ban e k'a lajɛ ko farafinna bɛɛ Mali de ye jamana sabanan ye sanu bɛ jamana min na mais halisa ko malidenw de bɛ bɔ ka taa sa ji la Espagne ni Faransi nɔfɛ an ka sanu ka ca ni min ninnu ta ye c'est que ko in ye hakiliko de ye mɔgɔw bɛ pan kalan de kunna n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya donc AES mɔgɔw kan k'u tagacogo dɔn wa min ye dɛmɛ ye u k'u janto n b'a fɔ n bɛ segin a kan bi dɛmɛ tɛ jamana si développer dɛmɛ tɛ sɛgɛ ban yɔrɔ si n'a sɔrɔ dɛmɛ ni saraka di tun bɛ gɛlɛya ban sisan tun kan ka sɔrɔ farafinna taara ɲɛ farafinw kan'u sigi abada ko nin bɛna an dɛmɛ farafinw kan ka san yɛrɛ de an mago bɛ nin na o de la i b'a ye nin jamana ninnu hali n'u bɛ i b'a ye jamana wɛrɛw de bɛ bourse d'anw ma quoi hali kɔsa in na Russie ye bourse lancé munna b'a di olu bɛ fɛ a ka taa cogo min na
nin kalan in de b'an fɛ yen donc an bɛ dama ka mɔgɔw bɛ na o bɛ na nin kalan mais a ka gɛlɛn i k'a ye kan ka mɔgɔw yɛrɛ u ka denw bɔ ka a ye taa nin fɛn in kalan nin de ko bɛ an n'a kan k'an fɛ yen i n'a fɔ Boston bɛ min kɛ an mago bɛ ka pétrole de bɔ k'a yɛlɛma k'a kɛ carburant ye pétrole bɔla t'an fɛ yan'an ka dɔ wɛrɛ tubabula k'a wari d'u ma non an bɛ e ta an bɛ miliyɔn dɔ i kun kɔrɔ i bɛ taa pétrole bɔ kalan kɛ i bɛ pétrole bɔ a bɛ kɛ jamana ta ye donc mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛ ninnu d'an ma a bɛ di an ma u yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw de kama donc an k'an janto dɛmɛ na kosɛbɛ maintenant bolo di ɲɔgɔn ma partenariat gagnant-gagnant min n'u b'a fɔ Mali kan ka nin ko in lajɛ kosɛbɛ AES jamanaw kan k'a lajɛ kosɛbɛ partenariat gagnant-gagnant tɛ kɛ tubabuw bolo fɛn kan a bɛ kɛ farafinw de bolo fɛn kan ni farafinw ta nana dɔgɔya don min na dun a b'aw bolo don min na u balo la aw la n'aw ta dɔgɔyara a bɛna balo u la wa a bɛ to aw kɔni bɛ dulon olu la a bɛ dulon u la tuma bɛɛ donc an ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni kalanw ye an fɛ yen ka se ka an ka nafasirasiraw bɔ k'u la yiriwa yanni don dɔ cɛ o de la a jateminɛ an ni irisi ka di bi tiɲɛ tɛ wa mais an ni irisi bɛ se ka bila ɲɔgɔn na don nataw la mɔgɔ tun b'a dɔn k'an ni faransi bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ fo k'a kɛ k'u b'u ban an ka carte nina kɔdi d'a ma wa mɔgɔ tun b'o dɔn wa mais a ma kɛ yan donc n'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo waati min na an mako bɛ min na an k'o dilan parce que u fana mako bɛ min na u b'o de dilan o wagati voilà donc tɛgɛ di ɲɔgɔnya la diɲɛ na a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye de n'i ye dépendance ta ou bien ka indépendance ta jamana foyi tɛ yen ko a kelen bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ fɛn bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ o tɛ yen a mana kɛ cogo o cogo a mako bɛ jɔ dɔ la donc an mako bɛ jɔ dɔ la ka baara kɛ mais an b'a dɔn an kan ka baara sugu min kɛ an kana kɛ tuma bɛɛ min ka ɲi olu ma k'u b'o de fɔ an ye k'an k'o kɛ la min ka ɲi an yɛrɛ fana ma an k'o fana fɔ k'u bila o sira kan voilà donc AES bɛ se ka taa ten de u k'u ka nafasɔrɔ siraw don da la d'accord Zumana AES jɔsenbaw bɛ se ka kɛ mun ye don dɔ la a kana kɛ G5 Sahel ko ye awa a kana kɛ misali kolon ye don nataw la awa u bɛ se k'u sinsin mun kan taasira jumɛn kan i n'a fɔ ayiwa min ye Azizi y'a fɔ cogo min na nafolo ko dɔrɔn tɛ nka hakilila fana de bɛ se ka labaara ka hakiliw kɔgɔ ka baara kɛ n'a ye ka fɛn caman bila sen kan ani kɔnɔw dulon mɔgɔ wɛrɛ la est-ce que jɔnsen ninnu bɛ se ka taa o sira fɛ wa i b'a dɔn Monsieur Diallo n'i bɛ nin alliance nasugu lajɛ comme n y'a f'i ye c'est des priorités et objectifs ko de don ani planification de don a bɛɛ tɛ se ka kɛ et maintenant c'est pas possible u yɛrɛ y'a ta ka bila 3D de kɔnɔ défense développement diplomatie donc il va falloir u bɛna baara kɛ ni cheval de bataille kɛ ni 3D in de pour que aboutir à quelque chose donc c'est un projet qui est là mais ce qui est palpant aujourd'hui ça c'est du côté sécuritaire parce que l'urgence est 100 au para de Vekake. Mais les autres projets là, développement, diplomatie va baraquer parce que sans la diplomatie, en visibilité, il y a un là. Mais ce qui est du côté du développement, le projet de 600. Maintenant, ce qui est du développement, indice humain, parce que capital, investissement qui est le capital des ressources humaines. Mais malheureusement, comme notre ami l'a dit, au début, l'Afrique, on n'investit pas dans nos ressources humaines. Aramadin ka ressources humaines ka former ka ɲɛ ka bila meilleures conditions kɔnɔ et richesse ninnu fɛnɛ la ça contribue à créer de la richesse parce que jamana ni tɛ richesse créer i tɛ se ka développer quand ni ye Rwanda ta aujourd'hui an bɛ maire ko min fɔ Rwanda c'est un pays enclavé maire t'u bolo kɔgɔji tɛ yen mais bɛɛ bɛ Rwanda envier hali ni ye ressources naturelles ko lajɛ mais exemple ta Maroc ka maire kɔni b'olu bolo mais ressources naturelles an bɛ fɛn fɔ diamant pétrole o si tɛ Maroc bolo mais le Maroc est l'un des pays les plus développés d'Afrique aujourd'hui donc c'est pour te dire que tout est une question de conception et de vision c'est extrêmement important o de bɛ k'anw jɛ donc ni alliance nasugu bɛ yen a bɛ contenu de d'a ma ka vision d'a ma ka piliers d'a ma mais ça demande du temps fɛn mun don fɛn pressé ta tɛ k'a bɛ résultat di a baara bɛ ka non a baara bɛ ka teliya cogo min na dɔrɔn parce que o ye sous-région yɛrɛ réalité parce qu'il y a la CEDEAO qui est là qui doit se réunir le 10 donc o ye sous-région yɛrɛ dynamique locale ye ça c'est tout à fait normal ko in kun ye jɛkulu wɛrɛ kɛlɛli de ye wa il faut se donner la main parce que a bɛ enjeu kelen de kɔnɔ n'an b'aw bolo di ɲɔgɔn ma parce que aujourd'hui n y'a f'i ye cogo min na les sanctions sont là sont réelles sanctions B, surtout Niger ka sanction ka jugu ni jamana tɔ bɛɛ ta ye. Le Mali n'a jamais subi d'embargo total depuis 2012 bɔra la. 2012 yɛrɛ o y'a plané après le régime militaire a cédé. Sinon Niger bɛ ka fɛn plané la Mali kunna 2012 Niger bɛ k'o de vécu 100. Donc tous les autres États aussi pensent que si on peut gagner Niger là, si ça continue, bon Niger là, ben à solo phénomène. Donc il y a fait des dignement c'est leur survie qui va de cette alliance là. C'est la survie de ces différents régimes de transition. Nous marquons parce que seul il peut
mais ensemble il peut loin. Voilà, donc il faut mais un facteur de fin pour que la bonne partie il faut pas que mo ka foko CEDEAO fin be mai. C'est extrêmement important. Binia et visa tani jamana chamanche, c'est à cause de la CEDEAO. Ante visa takata dugu chamana. C'est extrêmement important. Ni ante CEDEAO kono bi. A répercussion folo est mieux en mobilité. En commerce, a des répercussions look en juna. Donc c'est pourquoi avec moi c'est extrêmement alliance betuka c'est que dynamique locale comme c'est que alliance kono si ça ne gêne pas et que c'est une réalité. Donc c'est solution do CEDEAO ka fonyonko abina fo e ka jatela o damandi ula. Walma o damandi jamana nu kono deuna tanika segini fen chama kama. Ne ka jatela ni be projet ke i be baraka à long terme, il faut être prêt pour que il a affaire nous que mais il y a à chogu en a répercussion comme je t'ai dit ces différentes populations sont éprouvées déjà objectivement ils sont déjà éprouvés par la situation économique de leurs différents pays et par la situation quoi parce qu'il y a les bâtons oui sous-régional ni au niveau international oui chacun défend ses intérêts chacun veut étendre son influence on lui fait un pays il va falloir c'est aux dirigeants maintenant de prendre des bonnes décisions et au bon moment et ici parce que ça va de la survie mais il y a d'autres bonnes décisions et qui ce qu'on fait pour soulager un peu leur population c'est extrêmement important. D'accord. Minye mako karawata ani CEDEAO bina faranyona ni ko ina chogodi awa ni CEDEAO koko awa alliance sigira alna sollamu kuma kama me akola awa mau kibara daka ambaro ka fu kwa jeremina ke obusonga kibara di aka o ni ananake awa nyangi be Niger ka Mali yɛrɛ bɛ transition kɔnɔ a fɔra ko kalataw bɛna kɛ waatiw ma fɔ fɔlɔ Burkina Faso fana b'o dankan ninnu na n'a nana kɛ ɲangi wɛrɛ tara jamana ninnu kama k'a fɔ ayiwa waati aw bɛ ka waati min fɔ a bɛ k'a latɛmɛ an bɛ sira wɛrɛ don a kɔrɔ walima an b'aw ɲangi awa u bɛna fara ɲɔgɔn na cogo di i ka jate la. Ne ka jate la gɛlɛya bɛ sɔn ka kɛ ka d'a kan o tɛ gɛlɛya dɔ faratɔ ye dɔ kan gɛlɛya bɛ sɔn ka kɛ n'a sera niveau dɔ parce que les trois ni jamana saba in o de la ka communiqué conjoint ka dira ni CEDEAO y'a ka intervention kɛ Burkina Niger o jamana saba in bɛɛ bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ an ka autorité yɛrɛ kun ye kuma fɔ mais o tɛ kuma laɲini ye o kun ye bagabaga ye mais ni waati n'o ye gɛrɛntɛ wɛrɛ sigi an ka jamana in kan cogoya foyi t'a la an ka mɔgɔw bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔna na. Mais est-ce que Zumana y'a fɔ cogo min na est-ce que CEDEAO a tɛna kɛ gɛlɛya fana ye jamanadenw ma minnu bɛ taa ni ka segin kɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ passeport kow ni ayiwa sɛbɛn kow la a tɛna kɛ o fana damana gɛlɛya wɛrɛ ye wa. A bɛ kɛ gɛlɛya dɔɔni ye a bɛ kɛ gɛlɛya dɔɔni ye parce que an y'a ye fɔlɔ ɲangili min dara Mali yɛrɛ kan transition daminɛ na n'u y'a fɔ ko sanction illégale et légitime o waati na. Fɛn caman ye jamana sɔrɔ dɔw ka wariw bloquera ne ka kɔlen dɔ bɛ Niger journaliste de don waati min na sanction bila Niger kan mais o y'a ka compte bloqué o ɲangili dɔ de o y'a ka compte bloqué a yɛrɛ ka propre compte a tɛ se ka wari ta ka compte kɔnɔna na bon an ka mobilité n'o ye tagasigi ye a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. N'an bɔra CEDEAO la jagoya dɔ i ni mɔgɔw tɛ kelen tuguni o i bɛ taa ta u ka dabada ma donc i bɛ taa négocier tuguni de passeport ko bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ i ye kuma faamu bon an ni CEDEAO yɛrɛ wulila Mali kɔnɔ n'i y'a lajɛ CEDEAO yɛrɛ sɔrɔ an ka ni farafin an bɛɛ de tun kelen hali sisan an bɛɛ ye kelen mais an taara ka ɲɔgɔn faamu yɔrɔ minnu na ne bolo mɔgɔw kan ka sigi ka kuma o yɔrɔ la ka faamu ka k'a la. Hakilinaw ka jira ɲɔgɔn na o de kɔni ka fisa ne ka laɲini CEDEAO ka ko bɛɛ de kojugu ye wa a ka ko bɛɛ fana tɛ ɲuman ye hakilina min nana CEDEAO ye an y'a ye o hakilinaw de jɛngɛnna parce que nansarakɛ dɔ bɛ taa jɔ a ka palais kɔnɔ dɔrɔn ko ne bɛna CEDEAO président wele a ka ninnu ɲangi ne bɛna CEDEAO président wele a ka ninnu ɲangi a ka dɔ fara sanction kan. A ma dabɔ kan komi n t'a fɔ ka tɔgɔ fɔli kɛ sinon a kɛra je vais appeler le président de la CEDEAO de durcir les sanctions a ka dɔ fara ɲɔgɔn kan a ka dɔ fara sanction kan o ko de ka gɛrɛntɛ dabɔ donc CEDEAO ma dabɔ o kama CEDEAO n'i y'a définition lajɛ communauté économique de don
mais mun na bɔ communauté économique la k'a kɛ communauté politique ye fo na na sanction yɔrɔ ye ni ye mɔgɔ denw ka denw n'a gana a b'a fɔ merde n bɛ taa hali yɛrɛ du kɔnɔ i den i muso n'i ye gɛrɛsɛ sigi a ka so dɔrɔn a b'a ɲɛ don ɲɛ na ou a b'i kin hali bagan a b'i kin a b'a yɛrɛ ɲini donc an ka nin ko ninnu caman yɛrɛ ɲini baaraw de yɛrɛ ɲini baaraw don donc mɔgɔ b'a la fiɲɛ bɔda de ɲini ka respirer o de don donc ne kɔni bɛ min faamu na ni CEDEAO kɔni tora nin sira in kan wariko min fɔlen don a bɛ kɛ dɛ an ka mɔgɔw b'u ka wari créer an ka mɔgɔw bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ bon n'o fana kɛra hali n'a kɛra gɔlɛya anw kan a bɛ kɛ olu fana ma gɔlɛya dɛ c'est tout les deux côtés hein fan kelen t'a ɲɛgi dɛ fan kelen t'a sɛgɛn dɛ fan an bɛɛ de b'a sɛgɛn n'i y'a lajɛ an ni Côte d'Ivoire bɛ cogo di nka frontière ni Côte d'Ivoire cɛ o an ni Sénégal bɛ ten o ni gɔlɛya kɛra Mali kɔnɔ Mali mana sɛgɛn siɲɛ kelen Sénégal bɛ sɛgɛn siɲɛ 3 Mali mana sɛgɛn siɲɛ kelen Côte d'Ivoire bɛ sɛgɛn siɲɛ 3 a ko b'o cogoya de la ka taa olu de ye takuru yɛrɛ donba yɛrɛ ye n'o Azi y'a fɔ cogo dɔ la a ma fɔ ko ka usine jɔ entreprise jɔ mais usine caman bɛ Côte d'Ivoire fɛn wɛrɛw bɛ yen o ka foro belebelew fɛnw bɛ yen mais u bɛ fɛn ninnu sɛnɛ k'a bɛna n ko maliyɛnw de b'a san ka na n'a ye Mali k'a dun ka na feere yan de mais n'u ka fɛn tora n'an bana k'a san n'u u ka dumuni b'u bolo an fana ka wari b'an bolo donc n'a kɛra kɔlɔlɔ ye je pense que aujourd'hui ni waati in na an bɛ hali ni même si ce n'est pas officiel an b'a la ka jateminɛ CEDEAO b'a la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ AES kana a kana ka monnaie créer CEDEAO b'a la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ AES kana bɔ CEDEAO kɔnɔna na a b'a la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ que an ka to France b'a kɔnɔ hali n'an bɛna monnaie créer fo ka kɛ monnaie globale kelen CEDEAO b'o fɛɛrɛ latigɛ la an b'a kalama fana a b'a la ka taa jamana dɔw la ka taa négociation na donc i ye ɲininkali min fɔ n'a kɛra gɛrɛntɛ ye n'a kɛra sɛgɛn ye sɛgɛn an bɛɛ b'a kɔnɔ sɛgɛn bɛ tila a bɛ tila Aziz a sɛgɛn bɛ tila bon ouais a sɛgɛn bɛ tila AES bɛ sɛgɛn CEDEAO bɛ sɛgɛn voilà o m'o de da yira mɔgɔw la quoi a bɛ n'a fɔ u ka bagabaga de sera an na quoi o la ne y'a fɔ n ko CEDEAO y'a tagabolo bila quoi a bɛ n'a fɔ an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na mais cogo di jamana wɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko n bɛna nin tɔn in ɲɛmɔgɔ wele k'a ka dɔ fara gɛrɛntɛ kan mais ça veut dire que o tɔn in sigilen tɛ jamana kɔnɔdenw ka lafiya kama a man ka dogo mɔgɔ la n'u ko ninnu jɛlen don maintenant an bɛ yɔrɔ min fɛn k'a la n'i y'a ye gɛrɛntɛ sigila Niger kan wariko la parce que Niger bɛ UEMOA la de coup d'état kɛra Laginɛ e y'a ye ko gɛrɛntɛ sigira Laginɛ kan wariko la e y'a mɛn ko institution dɔ ye Laginɛ ka wari geler yan ayi o ma kɛ parce que u ni Laginɛ ti wari kelen dun maintenant CEDEAO ka ko filɛ nin n y'o fɔ kuma daminɛ na AES bɛ se k'a ka wari bɔ CEDEAO tɛ se ka opposer a la ani CEDEAO ko yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira yɛrɛ la n'u ko k'u bɛ opposer o la an bɛna dɔn ko tiɲɛ na a diyara nin y'a bɔlen noirablanc na a kɛra en couleur ye sisan CEDEAO ka ko ye tubabuko de ye n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu maintenant n'i ye jamakulu in saba ta k'a lajɛ n b'a fɔ n bɛ segin a kan population de bɛ k'u ka tagaɲɛ ɲini CEDEAO de kangalen don ɲɛma k'a tɛ kɛ n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye n'i y'a ta k'a lajɛ Côte d'Ivoire porta ou bien i ka Sénégal porta ou bien i ka Laginɛ ta Côte d'Ivoire de ka minɛn bɛ tɛmɛ Sénégal port fɛ yan port bɛ Côte d'Ivoire o donc an jamana minnu bɛ cɛ ma anw de ka minɛn bɛ tɛmɛ a fɛ a dun tɛ tɛmɛ fu wari de bɛ d'u kun donc u bɛ wari de sɔrɔ an kun anw ka to CEDEAO la nafa min bɛ kɔgɔji jamana ninnu ye ala kelen de b'a dɔn a bɛ wari de d'u kun an k'o de fɔ ɲɔgɔn ye donc n'u ko k'u b'a tigɛ salam an b'a lajɛ ni Mauritanie bɛ ɲɛ la cogo min na Mauritanie tɛ CEDEAO la et puis a kana kɛ maliyɛnw kunna ko n'i bɔra CEDEAO la ko i ka diɲɛ bannen dɛ Mauritanie tun bɛ CEDEAO la a tun bɛ franc CFA fana la a y'a fila bɛɛ bila mais bi CEDEAO jamanaw bɛ taa tunga la Mauritanie e y'o faamu cogo di il faut rectifier rapidement monsieur Diallo Mauritanie ka demande bɛ CEDEAO tableau sanfɛ k'u bɛ fɛ ka don tuguni i b'o fara information kan maintenant ouais o bɛ k'o demande kɛ hali siɲɛ dɔ la an tun ye Maroc ta kuma ŋunukan mɛn ɲɛ b'a la maintenant n bɛ fɛ ka yira de mais pour le moment kɔni t'a la u t'a la i ɲɛ b'a la u ma don a la fɔlɔ maintenant n'i ye Mauritanie segintɔ ye ka don a la hali n'a bɛ don a la i b'a jateminɛ a tɛ sɔn ani CEDEAO jamana si ka wari kelen dun bilen parce que n'i ka wari b'i bolo u ka wari bɛ t'u bolo i n'a fɔ Niger de Ghana ka wari b'a bolo cogo min na Nigeria ta b'a bolo ten mais u bɛ CEDEAO la i n'a fɔ anw fana ta ye franc CFA ye cogoya min na n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye donc u dokun ye ala de anw de fana ye
anw minnu bɛ cɛma tan dɛ u fana bɛ fɛ ka nafa dɔ de sɔrɔ an fana kun donc an n'an ye AES créé ni CEDEAO y'i kanga anw ma a tɛ jamana arranger ka Mauritanie bɔ parce que an bɛ yɛlɛma Mauritanie siga foyi si t'a la sɔrɔ bɛ yɛlɛma Mauritanie a siraw na dilan a pɔriw bɛ dilan ka ɲɛ hali n'a fɔ Laginɛ sira kɛra cogoya min na fo ka tila ka port dɔ labɛn Mali minɛnw kama an ma yɛlɛma Mauritanie kɛlɛ bɛ min ni don min na ni Ivoiriyɛnw yɛrɛ nana ye ko tiɲɛ na gɛlɛya bɛ yen Mali ni Burkina ninnu ka minɛnw tun bɛ na lafiya tun bɛ sɔrɔ mais comme olu y'a jɔ gɛlɛya bɛ yen i b'a ye population fana ɲɛna yɛlɛ o fana na wuli ka fɛn dɔ fana laɲini ko in y'o dɔrɔn de n'i y'a ye jamana in fɛn fɛn bɛ fɛ ka don CEDEAO la dɔrɔn a ka nafa de bɛ don a kun nɔgɔyaw kɔni b'a la tiɲɛ don mais CEDEAO fana a y'a ka taasira bila an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a y'a ka taasira bila kɔlɔlɔ min bɛ jamana kɔnɔdenw kan o nafa t'u kan i bɛ maliyɛn ta k'a lajɛ maliyɛn bɛ se ka kalo maliyɛn caman bɛ yen 100 o 100 80 bɛ se ka kalo kɛ u ti voyager avion na ka taa CEDEAO jamana kɔnɔ passeport ko ni fɛn ninnu ka utiliser o t'o kɛ o mais e k'u ta i k'u lajɛ taa ni ka segin minnu bɛ kɛ wariko la i n'a fɔ a y'a ka étudiant ta fɔ cogoya min na i ɲɛ b'a la donc u ka nafa bɛ yen mais u ye kɔlɔlɔ min fana sigi jamana kɔnɔdenw kan o ka bon kosɛbɛ an yɛrɛ sɔrɔla ko sanction est inhumaine mais mɔgɔ min y'o ta k'o sigi e kan mais i yɛrɛ kɔni k'a dɔn ko kɔni tɔn tɛ e ka tɛgɛnɛmu kɔni kama donc a na kɛ sababu ye tiɲɛ na u n'u jogo falen e ma y'a fɔra ko n'u ye intervention militaire kɛ Niger k'a bɛ kɛ sababu ye ko jamana saba bɛ bɔ a la a kɛra o de la n y'a f'i ye jamana min bɛ fɛ ka kan hɔrɔnya a kelen ka fisa jɔn jamana 100 ye wa a kelen bɛ se ka jɔn jamana 100 fana kan la hɔrɔnya donc AES bɛ se ka kɛ fura ye CEDEAO ma ne yɛrɛ b'o jigiya an y'o faamuya o kuma na min ye nɛgɛjuru sira ye o fana waati bɛ jamukan in kɔnɔna la awa an b'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye maa minnu b'an lamɛn awa jama ko don an bɛ jama fana lamɛn minnu bɛ k'an filɛ minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ u ka ayiwa nɛgɛjuru sira banba ni hakilila bɛ min bolo walima ni ɲininkali bɛ min bolo k'o kɛ an ka maa welelen na o kuma na nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 65 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye ni maa min bɛ fɛ k'i da don jɛmukan na ka se ka weleli kɛ jama ko di an b'ale de kɛnɛ kan bi min bɛ jamana saba min farala ɲɔgɔn kan n'o ye Alliance des États du Sahel ye olu kuma o kuma u ni CEDEAO cɛ bɛna kɛ cogo di sini an b'o de kuma o kuma la mɔgɔ b'an ko nɛgɛjuru sira la allo bonsoir oui bonsoir tɔɔrɔ se i b'an wele ka bɔ min Laginɛ awɔ i tɔgɔ ni jamu Mayiga bisimila Mayiga an b'i lamɛn awɔ an tulo b'i la Mayiga ayiwa Mayiga taara 65 65 50 50 65 jama ko di an b'ale kɛnɛ kan allo salamu alaikum wa alaikum salam tɔɔrɔ se i b'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Dawuda Ongoiba i b'an wele ka bɔ min ka bɔ Muntugula bisimila Dawuda diɲɛ o diɲɛ n'i ka nafa t'a la i k'a bila diɲɛ o diɲɛ i ni maa bɛ diɲɛ la n'i ka nafa t'a la n'a yɛrɛ ka nafa de b'a la i k'a bila allo awɔ an tulo b'i la Dawuda ni diɲɛ o diɲɛ n'i ka nafa t'a la n'a t'i ka nafa de b'a la hali n'i y'a bila i tɛ tɔɔrɔ foyi y'a la i tɛ sa a ma f'i ɲɛna n'i tugura kɔ maa kɔ san 10 n'i ka nafa y'a la n'i bɔra kɔ san 20 i tɛ sa ne ka hakilina ye o ye ayiwa ɲininkali t'e bolo ɲininkali foyi tɛ ne bolo fɔlɔ ayiwa d'accord an b'i fo an bɛ Muntugula ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 jama ko di jɛmukan an b'ale kɛnɛ kan min ye jamana saba cɛncɛn ka jamana saba in ye olu minnu farala ɲɔgɔn kan ko Alliance des États du Sahel olu ni CEDEAO ka koɲɛ bɛna kɛ cogo di allo salamu alaikum wa alaikum salam tɔɔrɔ se i b'an wele ka bɔ min an b'an wele ka bɔ Yirimajɔ i tɔgɔ ni jamu Mamadu Jara i tɔgɔ ni jamu Mamadu Jara bisimila bon maa fɛ ka n da don a ka baro in na awɔ bisimila min ye CEDEAO kunka kuma ye an ne kɔni ka faamuya la kɔni
jamana in tɛ se dɛ section kɔrɔ dɛ ka da mun na tɔn n'i b'a kɔnɔ ni e tɔn sariya sɔsɔ o waati min k'a fɔ k'e bɛ bɔ tɔn na ni tɔn kɛra o ye sigi a bɛ ɲɛ a ka gɛlɛn dɛ jamana i b'a sɛnɛnen don dɛ a ye hakili di jamanadenw ma pour que u bɛ se ka faamuya sɔrɔ n'o tɛ ni ko k'u bɛna section ta jamana in kɔnɔ bɔcogo foyi t'a ɲɛ parce que jamana damadɔ ye Côte d'Ivoire ni Sénégal ni Laginɛ ni fɛn ninnu bɛɛ ɲɛ bon an tɛ jamana fasugu kelen ye jamana ye jamana jala de ye Nigeria filɛ nin ye Mali filɛ Burukina filɛ nin ye anw ci kwaji t'anw ci ka jamana kɔnɔ a si jamana tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ n'an ko an b'an yɛrɛ nɛgɛ ko an bɛ se k'an yɛrɛ ta an tɛ se tɔ tɛ jamana ko ne ka faamuya ye awɔ an b'i fo an bɛ Yirimajɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 55 jama ko di an b'ale kɛnɛ kan min ye alliance des états du Sahel o de y'an ka baabu ye bi allo salaamaaleykum waaleykum salam balimakɛ i b'an wele ka bɔ min n b'i wele ka bɔ Kalabankɔrɔ Kalabankɔrɔ i tɔgɔ ni jamu Abubakar Sidibe bisimila bisimila bon an bɛ lamɛnni la Jalo y'a bɛɛ fɔ ka ban bon an bɛ fɛ ka fini min fara kan CEDEAO kɔni cira ka ban parce que Mali bɔra la Mali ma bɔ a la fɔlɔ dɛ Mali bɔra la parce que Mali yɛrɛ de ka CEDEAO créé donc Mali kɔni bɔra la ni u bɛna Mali nɔfɛ u bɛna sinon n'o tɛ an kɔni ka min créé kura nin an tɛ bɔ a la tuguni an bɛ continuer voilà donc an ka foli bɛ Jalo ye kosɛbɛ a diyara n ye a ka walawalali min kɛ nin vraiment an ka faamu caman sɔrɔ bon a ka kumakan ninnu fana an b'a ye a bɛɛ ye tiɲɛ yɛrɛ fana e ka mi jɔn de ma e ko Jalo jɔn Azizi wa ou bien Zumana walima Mako de bon e kun ka min invité nin dɔn parce que e kun bɛ to k'a fɔ Jalo jɔn de ayi ne de ye Jalo ye nka Azizi Traoré bi yan awɔ ani Zumana Kone ka taa se Mako Karawata ma olu de bi yan oui mais dɔ bɛ ale ka kuma jɛna dɔɔni ka tɛmɛ dɔɔni kan o ye jɔn bon en tout cas émission ma ne donna émission na ma daminɛ ni ma se ka u tɔgɔw dɔn quoi voilà mais a ko kun bɛ kuma a bɛ to ka fɔ Jalo ale kuma jɛna ni détail a bɛ ka kuma sara ne de la ne de ye Jalo ye voilà bon min kun kuma na mais a ka kuma jɛna ni bɛɛ i ka invité min bɛ yen voilà ale de kun kuma na a kuma jɛna tɔ donc ale vraiment ale min kun ko ale a kun ka mɔgɔw dɔ di a kun ko ni CEDEAO a ko ni déjà ni a ko ni Mali sɛgɛnna siɲɛ kelen dɔrɔn Côte d'Ivoire bɛ sɛgɛn siɲɛ 3 o ye tiɲɛ ye bon i ka mɛn Mako de ma siɲɛ kelen olu fana ye siɲɛ 3 sinon olu bɛɛ ka syndicat sɛgɛnnen don sisan voilà donc an kɔni vraiment faamu caman de sɔrɔla walawalali kɔnɔna na a faamuna o diyara n ye voilà an bɛɛ inchallah an b'i fo an b'i lamɛnni la d'accord o diyara n ye nɛgɛjuru sira bɛ to ka bila la 65 65 50 50 jama ko di Joliba TV News ani radio Joliba an b'ale kan min alliance des états du Sahel babu b'o de kan bi allo salaamaaleykum waaleykum salam Abubakar Traoré ka bɔ Ɲamakɔrɔ oui Abubakar bisimila bon ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ est-ce que u bɛ fɛ wa monnaie créer mais est-ce que réellement est-ce que a bɛna se ka kɛ yan ayiwa u bɛ n'i jaabi tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni n'a kɔni kɛra ka d'an ye bɛɛ mais nka e dan t'a kɛli la voilà n dan t'a kɛli la halisa quoi ayiwa donc ni preuve bɛ sɔrɔ n balimakɛ bolo Azizi Traoré donc a expliqué ka ɲɛ kosɛbɛ quoi sinon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni kɛli ka d'an ye mais tiɲɛ yɛrɛ la a fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ ayiwa awɔ an y'a faamu Abubakar u bɛ n'i jaabi sisan nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 jama ko di jɛmukan an b'ale de kɛnɛ kan min ye alliance des états du Sahel an b'o baabu de kan bi allo oui ça va oui ça va somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ se i b'an wele ka bɔ min ne ka bɔ Wɛnzɛn i tɔgɔ ni jamu Bakari Konate Bakari bisimila bon
Vraiment, je suis invité au folklore. Mais Aziz faut très bien. Et c'est que Aziz a dit là. Et vous savez, Mourou Keita a bien été sami de faire. Mais son bout donna Senghor ni au foyer là pour que ça soit Afrique tout boulot quoi. Ça veut dire Afrique de l'Est. Donc vraiment vous êtes à montagne et à Mbembe. Vraiment on a beau de maintenant. Ni a Moussa donna c'est pas la pluie. Parce que vous êtes de Mbembe ça sans quoi. Donc on est à la puissance. Il est temps qu'on a vraiment les 3 États là. Nous avons une monnaie créée. C'est sûr que ça va attirer d'autres pays. Ça n'a pas là quoi. Donc vraiment, on dit quoi. Et puis on souhaite à ce que le cas a tani créé. Vraiment, on bien nous pour manière perdre nous. Mais les 3 États là où perdre nous. Voilà, o jarani ambi fo Bakari Konate ambi wenze kan bela jire fo Musa ambi mo flata olu ka hakilla la sura kan nge jurusra jo 65 65 50 50 allo an sumbal make iban wole ka bomi aba ça va bien nawa iban wole ka bomi ni bo Zernina bo radio krefe voilà voilà mi ñon soro say to ni jam iban wole ka bomi ni to ko Seku yara awa iban wole ka bomi ni wole ka bo Zernina Zernina bismillah ala uko ni be invité fo mais les dabal banando million dollar kuma be ba fo antisénina sen jumɛn de mɔgɔ tɛ nin na est-ce que Chine mɔgɔ wɛrɛ y'u dɛmɛ yan Amérique mɔgɔ y'u dɛmɛ yan France y'u ɲɛ na ko ti France bɛɛ ma baara kɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ wa mais Malien minnu b'a fɔ an tɛ se nin na dɛ nin ye CEDEAO y'a mun de kɛ Mali la CEDEAO y'an dɛmɛ ni jumɛn ye hali kuran tigɛ min bɛ sen na sisan an kɔni hali n'a ka di u ka to fo san wɛrɛ kuran ka tigɛ an bɛ tugu an ka faamaw nɔfɛ parce que u bɛ sira min na sira ɲɛnama don sira min ma nɔgɔ parce que Malien dama dɔw bɛ yen nɔ Malien ko mɔgɔ caman t'a fɔ Malien den jugu de don jamana tɛ se ka dilan mɔsɔlɔya la koyi jamana bɛ dilan tiɲɛ de kan bon donc an ka autorité minnu bɛ yen nɔ sisan u bɛ tiɲɛ de kan donc u bɛ baara tiɲɛ de kan ala k'an dɛmɛ ni tɛ an bɛ se fɛn bɛɛ la parce que fɛn b'an bolo yan courage dɔrɔn de don ni courage sɔrɔla hali sini n'a y'a sɔrɔ autorité ninnu n'a ma k'u tilelen don courant tigɛ min bɛ yen i b'a sɔrɔ wulila a mɛnna hali bɛɛ daadilen don parce que an kɛlen ka muɲu parce que u bɛ baara min na u ye sira ɲuman ala k'u dɛmɛ a bɛɛ bɛ se k'a ɲɛnabɔ an ka da an yɛrɛ la merci Dano merci an b'i fo i yara an bɛ Zerni ka bɛɛ lajɛlen fo Musa an bɛ mɔgɔ kelen ta ka nɛgɛjuru sira jɔ 65 65 50 50 jama ko di an b'ale kɛnɛ kan allo an sun balimakɛ i b'an wele ka bɔ min Bako Jikɔrɔni bisimila i tɔgɔ ni jamu Samake Sumɛla bisimila voilà bon n b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ invité la parce que donc an ye Faransi députés ka débat dɔ lamɛn ka assemblée kɔnɔ quoi o m'u ka président critiqué kosɛbɛ bon u ka fusamuso dɔ bɛ ale ko espoir kelen min bɛ Faransi bolo sa pour ka partenaire sɔrɔ ni Afrique ye ko olu ka laɲini de parce que u ka laɲini bɛ circuler l'Afrique donc toujours pour que ka profiter de fɛ ka na quoi bon ne b'a fɛ k'aw ɲininka est ce que en tant que an bɛ école français kan an bɛ se ka Faransi bɛ se k'an nabila définitive wa voilà o ɲininkali de bɛ ne fɛ k'an to ka baara kɛ ni Faransi ka laɲini est ce que u t'an bila u bɛ n'i jaabi sisan voilà parce que diɲɛ ko bɛnkanw don quoi voilà donc n b'a fɛ k'o ɲininkali de sɛmɛ ka mɔgɔw la to lamɛnni na u bɛ n'i jaabi sisan
ami an b'i fo sama ke ka min ye lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛjuru sira an b'o o jɔ yan nɔ an bɛ na kumaso kɔnɔ ka kuma di an ka mɔgɔ welelenw ma ɲininkali minnu kɛra ka se ka o jaabi Zumana Saif Kone n bɛ taa e fan fɛ i ye maaw lamɛn minnu ye nɛgɛjuru sira ci sisan awa ni jaabi b'i bolo minnu na dɔ ko an ka wari ko an na se k'a dilan wa walima ni yɛrɛ ye ɲininkali minnu fara o kan walima ni ye minnu sɛbɛn. D'accord. Première question n'o ye wariko ye comme bɛɛ kan ka faamuya k'a fɔ c'est un projet an y'o fɔ an ka débat kɔnɔ kosɛbɛ c'est un projet an bɛ yɔrɔ min na sisan ce qui est prioritaire c'est la sécurité o de baara bɛ sen na hali sisan hali an bɛ kuma la wagati min na ni dugu saba kelen bɛ k'i bolo de ɲɔgɔn ka d'ale ko nka k'ale dan t'a la n'a bɛ se ka a ka hakili latigɛ parce que comité d'experts ka recommandation na a b'a kɔnɔ comité bɛna sigi min bɛna baara kɛ union monétaire ko in kan entre les trois pays wariko in kan k'o fara banque d'investissement kan k'o fara fond dɔ fana bɛ yen o fana bɛna bila en place donc c'est un projet qui est là aujourd'hui qui va être réfléchi a bɛna miiri ka opérationnalisation c'est-à-dire ka faisabilité lajɛ parce que n'i bɛ wari fana dilan faisabilité de b'a la donc n'olu taasiraw b'a la n'olu information bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sisan ni wariko kan ka taa sira min fɛ u bɛna jamana kɔnɔdenw bɔ o kalama mais tant que o phase in ma daminɛ fɔlɔ i b'a bila projet minɛn de kɔnɔ o ye baara daminɛ kɔnɔ c'est qu'il y a de l'alliance parce que n ye information dɔ i b'a fɔ Modibo Keyita y'a laɲini Modibo parce que information dɔ yɛrɛ bɔra a kɔnɔ an da kan ka s'o ma Mali tun bɛ CFA la Mali tun tɛ CFA la Mali tun bɔra a la mais le Mali tila ka segin ka na la c'est extrêmement important parce que o ye Mali nana modèle économique mun na o y'a gɛrɛntɛ sigi Mali kan kosɛbɛ donc Mali obligé avec Moussa Traoré ka segin ka na CFA la donc c'est pour vous montrer que est-ce que o gɛrɛntɛ kelen tɛna sigi ninnu fana kan complexité mais il faut comprendre que an bɛ nouvelle ordre mondial ko bɛ évoluer quoi o wagati réalité ani bi réalité o tɛ kelen c'est extrêmement important et puis ordre mondial fana bɛ ka évoluer bon dɔ fana ye kuma dɔ fɔ ko bon n bɛ to Aziz b'o jaabi parce que Aziz ka fɛn ye dɔ ye contribution dɔ kɛ situation énergétique kan ko gestion ka ɲi c'est pourquoi kurantigɛ bɛ yen a tɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ bɔ an tɛ se k'o commenter bon ko députés bɛ ka critique kɛ langue ko députés y'a fɔ mun ma kɔnɔ ka politique critiquer mais ils ont dit que tant que langue ko in bɛ ani école française b'an fɛ yen ko faransi bɛ se ka solution ɲini ka segin ka na Afrique jamana gɛrɛntɛ b'a ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ bon f'an ka faamu ko processus mun bɛ sen na tan y compris langue ko bɛɛ b'a kɔnɔ c'est des processus a bɛɛ de tɛ i tɛ se ka wuli de k'i bɛ attaquer a bɛɛ la sinon jamana dɔw tun bɛ français la olu bɔra français la ka taa anglais la o k'i b'a fɔ le cas du Rwanda o jamanaw bɛ yen dɔw b'u to langue dɔ la i bɛ taa langue dɔ la i ka libre choix de mais tant que i ka front ka ca i tɛ se k'i ɲɛsin front bɛɛ ma yɔrɔnin kelen sinon bɛɛ b'a dɔn langue bɛ yɔrɔ min na bi hégémonie don c'est privilège de Faransi bolo ko Mali bɛ k'a ka kan fɔ a bi francophonie jamana fɛn fɛn min bɛ français fɔ o bɛɛ ye Faransi ka suprématie de ye o jamana ninnu kan o ye tiɲɛ de ye mais i b'a bila i kunna o ko ninnu bɛ se ka falen olu ye vision ko ni politique ko dɔrɔn de o tɛ ko gɛlɛman yɛrɛ ye. Ayiwa Zumana n'i bɛ se ka kuma kuncɛ kuma tugu a la sabu nin bɛna kɛ tour de table laban ye n ka kuma di tɔw ma. Ne kɔni bɛ se ka min fɔ min yɛrɛ remercier k'an co-débatteurs fo ani mɔgɔ minnu intervenir na radio ni télé la je comprends que o tun bɛ k'an suit c'est extrêmement important an bɛ se ka min fɔ alliance ko in na dɔrɔn mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ c'est un projet a daminɛla le mois de septembre a réunion ba fɔlɔ kɛra fin novembre in na ka taa conclusion fɔlɔ tiré bi 1er décembre in na rapport yɛrɛ bɛ ministère des affaires étrangères ka page kan bɛɛ bɛ se ka taga kalan donc les grandes lignes sont là maintenant olu lignes minnu bɔra olu bɛna taa ka baara k'olu kan économie siraw fɛ projet structurant fɛ mais mɔgɔw ka bila u kunna c'est pas fɛn minnu don c'est pas du tic au tac hali n'i ko k'i bɛ arayi da bi Bamako ka taa Ɲame k'a da Bamako ka taa Bogo Dioulasso fo ka taa se Ouaga ninnu ma c'est un projet a si tɛ se ka kɛ ko an wulila dɔrɔn kalo kelen kalo fila non c'est des trucs u b'a bila en place dɔɔnin u b'a matérialiser u b'a moyens ɲini u b'a partenaires ɲini minnu bɛ se k'u accompagner la ko AES ko kɔni ko girinnen tɛ ko girin tɛ quoi bon mɔgɔ bɛ domaine de développement kɔnɔ ani projet structurant financement kɔnɔ i bɛ nin faamu k'a fɔ nin projet tɛ ban quoi. Comme maintenant exemple c'est des projets a bɛ fɔ projet intégrateur de don comme Mali ka projet mun bɛ Mali interconnexion ferroviaire Mali ni Guinée bon la Guinée a fini ses études de faisabilité olu ka offre financière yɛrɛ kan ka taa mais Mali ka partie ta ma daminɛ fɔlɔ n b'o information dɔn et ainsi ko Mali ka compagnie aérienne ko
C'est le président Assimi lui-même qui gère ça directement avec le président russe Vladimir Poutine. Parce que ça c'est un peu truc là, Russie proposition donc avion ko là ou bien avion do blanga disposition. Donc tout porte à croire que dans à tes mains Malika compagnie aérienne comme ça parce que avion sur là. Maintenant en matérialisation ko ni à détail mon be ou de fene be ka nyini 600. Donc projet au te green ka bokake. Faut mɔgɔw ko de faamu alliance kɔni bɛ yen mais k'a fɔ ko alliance de fɛn bɛɛ bɛna sen sɔrɔ bi ni sini o tɛ se ka kɛ c'est pas possible ne y'o bɔ kuma la n'o ye. o faamuna Mako ayiwa ɲininkali minnu kɛra i ye caman t'a la. alhamdulilah n ye ɲininkaliw ye a diyara n ye kosɛbɛ Modibo Keyita ye dɔw kumana ko Modibo Keyita hakilina ta bon hakili la monsieur Kone y'o jaabi mais a mana kɛ cogo o cogo Modibo Keyita kuma wulila Modibo Keyita tile la bi o kuma kelen sigira kan donc o b'a jira ko ɲɛta bɛ yen donc o tɛ kojugu ye n bɛna min fɔ nin yɔrɔnin na agence des États du Sahel a hakilina ɲumanba don ni o kun tɛ yen a sera an ka créer bi ka d'a kan nafa min b'a la a tɛ se ka fɔ ka ban Alliance des États du Sahel kɔrɔ tɛ ko an bɛna wuli ka taa kɛlɛ kɛ an ka organisation sous-région dɔ la o non o tɛ an y'a ye degun dɔ b'an kan an b'a ka degun bɔ an bɛ a wuli cogo ɲini ka bɔ an kan o de kama agence créera alliance a ye hakili to alliance donc an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali Burkina Niger an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko alliance créer don nataw la jamana wɛrɛ na sɔn ka fara a kan parce que n'u ye ko kɛcogo ye a créer kalo 2 kalo 3 kɔnɔna na min kɛra bɛɛ y'a ye minnu ye ɲininkali kɛ wariko la ani Faransi bɛ CEDEAO kɔ walima ko kalankow ni kankow la jaabi t'i bolo olu la ni min ye kanko ye an ye Mali constitution kura min bɔ sisan constitution y'a jira ko an ka jamana kan bɛɛ lajɛlen de kɛra an ka baarakɛkan ye oui a bɛɛ kɛra baarakɛkan ye an kɛra langue officielle ye nuance dɔɔni b'a kɔnɔna na parce que ko français kɛra langue de travail ye mais a b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn constitution b'a jira dɔrɔn français ni bamanankan ani kan tɔ bɛɛ lajɛlen de kɛra kelen ye français bɛ se ka fɛn fɛn kɛ an bɛ se ka kɛ o bɛ ko fɛn dɔ de jira bi an bɛ baara kɛ français la parce que an mɛnna o de kɔnɔna na an bɛ se ka bila tile kelen mais don nataw la parce que an ka langue bɛɛ an ka kanw bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna a bɛɛ sɛbɛnna donc o b'a jira don nataw la an bɛna baara kɛ an ka kanw na bamanankan bɛna fɔ yɔrɔ bɛɛ filakan bɛna fɔ kan wɛrɛw bɛna fɔ mais parce que hakilinaw yɛrɛ jira yɛrɛ an bɛ to a sisi yɛrɛ filɛ an bɛ to a ka fɛnw lamɛn tile la an b'a lajɛ réseaux sociaux sanfɛla la denmisɛnnin n'a taara école la n'a bɛ kalan kɛ a bɛ kan min fɔ ni a kalanna o kan na a kodɔn barika bɛ bonya faamuya bɛ teliya bon bi anw y'a ye ko ni mɔgɔ min ma tubabukan fɔ ni mɔgɔ min tubabukan fɔ dɔrɔn k'o tigi tɛ kunfin ye ni min ye angilɛkan fɔ o tɛ kunfin ye mais an b'a la kan dɔrɔn de fɔ an b'a la kumakan dɔrɔn de fɔ kuma fu de don est ce que an b'a ka dɔnniya de sɔrɔ a kɔnɔ est ce que an b'a ka dɔnniya de walawala kɔnɔ an bɛ taa san 10 san 15 kɛ an b'a la ka tubabukan dɔrɔn kalan an ka se ka fɔ ka ɲɛ walima ka angilɛkan fɔ ka ɲɛ tɔgɔw mana wuli o tɛ waati bɛ ka se bɛ a kuma kuncɛ an ka kuma di Aziz ma an ka sɔrɔ ka baro kuncɛ d'accord kuma n b'a fɔ cogo min na sisan an b'aw fɔ a waleɲuman dɔn a ka hakilina an ka nin ŋaniya in na k'an wuli k'an sigi an ka kɔnɔnata fɔ nin jamana sɛbɛn ko la o ye fɛn ye a bonyana ma kosɛbɛ mɔgɔ ninnu b'a la ka lamɛn nin waati in na an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye a kɛra télé a kɛra radio ye ani n balimakɛ mɔgɔ 2 min bɛ yan ka fara i yɛrɛ kan n b'aw bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye bɔ kuma na yan yɔrɔ la an b'i fo Aziz Traoré ayiwa i ye ɲininkaliw mɛn i sera ka sɔnni sigi mun de kan voilà a ka ɲininkaliw ɲɛna kosɛbɛ o bɛ mɔgɔ timinandiya laseli la ko waati tɔ man jan oui min ye n balimakɛ ka yɔrɔ ye Rwanda ta la Rwanda ye français bila Kini Rwanda de y'u ka langue officielle fɔlɔ comme u b'o mɛn foroba la i n'a fɔ an bamanankan mɛn cogo min na anglais kalanni teliyara donc anglais ye langue officielle filanan ye langue officielle 4 de bɛ yen maintenant min ye wari ta ye
wari bɔli tɛ ko kura ye Mali ma Mali delila ka wari bɔ ka y'a yɛrɛ tɔgɔ la donc o kɔrɔ ye a faamuyali b'an na espérance b'an na jamana kelen bɛ se ka wari bɔ wari 162 de bɛ diɲɛ kɔnɔ 162 monnaie o de bɛ diɲɛ kɔnɔ donc o kɔrɔ ye jamana kelen yɛrɛ bɛ se ka wari bɔ kuma tɛ jamana saba ma donc jamana saba in bɛ se ka wari bɔ hali ko gɛlɛn yɛrɛ tɛ a dan ye dɔrɔn k'a fɔ ni dugu jukɔrɔ ni sanu hakɛ de bɛ an bɛ se ka jɔ n'a ye ni san hakɛya kɔnɔ an b'a bɔ k'a bila an ka wari kun kɔrɔ a banna u ka se garantie dɔrɔn a garantie bɛ sécuriser yɔrɔ min na dɔw b'o fɔ ko n'a ka bɛ wari bɔ a sécurisation ni fɛn ninnu o ka nɔgɔn kosɛbɛ a ye min fɔ kuma daminɛ na ressources humaines adamaden bɛ yan ka ban a b'u former de a baara ninnu na n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn ye donc an bɛ se k'an ka wari bɔ wa a giriya n'a giriyabali o bɛɛ ye ko wɛrɛ n'a y'an diya an b'a giriya n'a y'an diya an b'a fɛgɛya o bɛɛ bɛ anw de kan donc foyi si tɛ min bɛ se ka k'an ka wari bɔli min bɛ se k'a bloquer wa hali n'a min y'a dilan yɔrɔ ko ye an bɛ se k'a dilan an yɛrɛ fana fɛ o fana tɛ gɛlɛya ye parce que Algérie yɛrɛ b'a ka wari dilan Maroc yɛrɛ b'a ta dilan mais Tunisie ale ta bɛ dilan Faransi mais Faransi t'a garanti Faransi b'a dilan dɔrɔn de comme Russie yɛrɛ b'a ta dilan cogo min na i n'a fɔ Europe banques b'u ta dilan cogo min na maintenant min ye Kanta yɔrɔ ye walasa ka bɔ kuma kɔnɔ cɛ ko waati bunna kosɛbɛ ok siɲɛ wɛrɛ an bɛ bɛn n'o ye donc an balimakɛ ka hakɛ to a ka ɲininkali ma jaabi parce que Faransi ka fanga y'a ka kan di diɲɛ kɔnɔ voilà donc an tɛna se ka don a kɔnɔ kosɛbɛ awɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ ka n baroɲɔgɔnw fo kosɛbɛ ni fili minnu yera kuma na hakɛto b'a kan hakɛto minɛna an b'i fo kosɛbɛ Aziz Budel Bala Traoré o tɛ wa an b'i fo Aziz ka Zumana Saif Kone fo ale ye ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Tirak Sahel la min ye Mako Karawata politique tɔn alternance politique pour le progrès ale y'o ɲɛmaa ye ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadu Jalo an tun bɛ ka kuma babu min kan bi o ye ko jamana saba cɛncɛ ka jamana saba min farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛtaga baaraw la ani taa ni ka seginw la n'o ye alliance des états du Sahel ye olu ni CEDEAO sini ma sinikɛnɛ ma a ko bɛna kɛ cogo di babu tun bɛ ka boli o de kan ayiwa jɛka baara kun don Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Augustin Eshubi ale tun bɛ k'an bila jabarani kan fo ka taa se Murulayi Ture ma olu de tun bɛ k'an bila jabarani kan aw minnu fana tun bɛ k'an lamɛn ani aw minnu tun bɛ k'an filɛ n'a caman ye weleli kɛ an b'aw fo segin bɛ kɛ jɛmukan in kan sini sibiri nɛgɛ kanɲɛ 9 sinikɛnɛ kari segin bɛ k'a ka nɛgɛ kanɲɛ 10 waati kuma yanni o cɛ an bɛ foli di aw ma an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ caya